sera ya juru b'i la yangene dugawu kama i kana juru banna i yɛrɛ ye juru don maa wɛrɛ la maa dɔ sera ya i tɛ ala fɛ ala t'i fɛ nka i ɲɛ dali Sherif Usman Marane Haidara o ɲɛda kan a n'a denw ɲɛda kan wallahi ala kɛra i fɛ i kɛra ala fɛ maa dɔw ka tuubiw minɛna yan muso dɔ nana yan furu san dan a ma kɔnɔ ta jango ka tiɲɛ a jigila yɛrɛ misɛnyɛlen a yɛrɛ la a nana ka na dugawu ɲini yan ka tila ka Muhamadu Madani n'o ye fa ye k'a kaso jira ala faama la a bɔlen yan ka segin ka taa kaso a ka furu baro su fɔlɔ Muhamadu Madani taamana ka na den di a ma o de kɛra kalo bila ye ni ka garisɛgɛ sɔrɔ ka bange maa dɔ nana yan faden juru y'i sen dama na ka waati kɛ i ka maminɛ mɔgɔtigi yɛrɛ bɛ n'i ka bɔsi la k'a di i fadenkɛ ma o dɔw nana ka n'a ɲini ala faama fɛ u ye garamu 100 yirikaw fɔ ala faama ye o dɔw ta kɛ kilo ye dɛ wallahi santalaw ye kilo ta ni nin dugawu ye ni nin kɛnɛ in dugawu ye o ka ca bana si dakun tununnen don an y'a ɲini ala faama fɛ ala ka dakun di an ni sanu ɲinina bɛɛ ma sanu bɛ ɲini dugu o dugu la ndamafiyɛ o ndamafiyɛ la an ka jamana kɔnɔ ani an sigiɲan jamana tɔ bɛɛ kɔnɔ yaraw yarabi ala ka sanu di a bɛɛ lajɛlen ma sanu wasalen koyi a ka kɛ kilow ni tɔnniw ye ala k'o de nɔgɔya badenw n'o bɔra yen an bɛ jamana de kɔnɔ mali n'a sigiɲan jamanaw kɔlɔsuma ni basigi ala k'a don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mali n'a sigiɲan jamana bɛɛ ala ka fitinɛw si la sa ala ka jamana in da dama dama k'a jan dama dama a ma deli ka ja min ɲɔgɔn sɔrɔ ala k'o di jamana ma badenw ni balaw yangara dugawu de b'a kunbɛn badenw ni balaw jiginna dugawu de b'a lataa wa an b'a dɔn ni balaw fanga bonyana ni dugawu de b'a fanga lafu k'a bɛrɛbɛn n baden alisilamɛw an bɛ dugawu kɛ dɛ maa dɔw bɔra yan komi taa dama na ko ka se ka n fa bila ka taa hiji la a bɔra fa dama na ba farala kan a n'a yɛrɛ kun saba bɛɛ taara hiji la ni yan dugawu sababu ye nin kɛnɛ in kɔnɔ yan ka kɛnɛya ɲini ala faama fɛ an karamɔgɔ n'an ka dugawu batigi ye n'o ye adamabɔ nka sirikikɛ ye musafa ta ka n'a da yan sirati ya o don tufin don a kɛra i n'a fɔ Haidara bɛ hijabu kɔfɛla de ye ni dusukun saniyara ko yɛrɛbaya t'a la hasiriya t'a la juguya t'a la kɔniya t'a la ala faama bɛ kɛsifu kɛ o tigilama ye wa kɛsifu bɛ Sherif Usman Marane Haidara ye a nana musafa da yan don min ka nɔ yɛrɛ dɔw bɔra k'u yɛrɛ ɲininka ko nin bɛ kɛ cogo di a ko n den ala ye lajarabi sema a ka giri n den n'i kun ye se kɛ n ye n bɛ n'i falen i ta la nka n den i da yan i fa b'i sɔrɔ yan don dɔ la en 2008 an ye musafa da yan f'an ka yan histoire faamu ka taa de san o san maakura bɛ fara an kan wa fo o ka lakale maakuraw ye ka kɔrɔlenw hakili jigin a la en 2009 le 30 avril 2009 fitirimagɛn na
ala nana se karamɔgɔ furumuso fɔlɔ ma aja tɛnɛnba funɛ tarawele yɛrɛden 4 ni waliden 4 kogoni tijani biya waati min anw bɛ taa mawulidu la karamɔgɔ se mana dɛbɛ min zan n'o banna pewu ba funɛ bɛ don k'a ka sokɔnɔfiniw ta ka n'a fɛnsɛn an bɛ da ta furukɛ sutura ka sɔn furukɛ jigi fɔli ka sɔn o kɛra anw ɲɛna yan mawuludukɛyɔrɔ la funa ye walidenw naani ya ka to nɔgɔma bɔ a denw da k'a don walidenw da ka birifini bɔ a denw na samiyɛ sazumaya la ka waliden biri n'a ye o kama funɛ wolo ye a wolo ye diɲɛma nafa y'a ye cogo di le 1er mai ka bɛn juma ma ba funɛ fatura ka don juma su bolo 1er mai ka bɛn juma ma an ba funɛ ta ka n'a da yan karamɔgɔ ko funɛ ne kun y'a kanu ne kofile ka di e ma nka ni ala ye e kofile di ne ma min ka di ala ye a b'o kɛ nka i da yan i sotigi b'i sɔrɔ yan don dɔ la o kɛra en 2009 le 1er mai an ba funɛ da yan baya ɲɛ dara cɛ sutura muso min ka so kɔnɔ k'a kɔnɔ bugɔ a fa kan k'a den tɔɔrɔ ka diɲɛ minɛ a filɛ o ma tɛmɛ sanji 7 kan le 15 juin dibi donna diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ bɛɛ kasi le 15 juin Jumafin le 15 juin o do kɛra Jumafin ye diɲɛ ansar bɛɛ bolo o fajiri Mamadu Madani fa a ko dɔgɔtɔrɔ ma ni n fa nana yafa ɲini a fɛ n ye ansar minnu ka surun a la a ko o ma a ye ansariya minɛ n'a sɛbɛn ne wolofa ma aw janfa ne ɲɛ bɛ min na ni nin bɛɛ ye ne ta ye ne yɛrɛ kɔrɔtɔ mɛ ni ka bɔ farikolo la kabini an bɛ taa fa banabaatɔ fo a ka so a ka foto baraba minnu b'a ka so ni o y'a ka souvenir baw ye n'olu yeli b'a hakili jigin a ka jadi baw la fa commencera k'o photo jigi anw ye kɔrɔ ɲin'a na an ma se ka photo jigi ni kɔrɔ dɔn anw ma se k'a dɔn an bɛna dɔn kuma jumɛn fa nana tableau dɔ dulon a ka so photo ninnu jiginnen o ye jumɛn ye kullu man alayha fan maa o maa bɛ dugukolo kan ko a bɛɛ bi sa a nana o de tableau dulon o ye jateminɛnaw siran fa nana tugu a la ka tableau wɛrɛ dulon kullu nafsin za'ikatul maut ni bɛɛ bɛ saya nɛnɛ ni bɛɛ Mamadu n'a ka bonya Mamadu n'a ka karama a ka fisa nabi ɲuman bɛɛ ye a ka fisa kira bɛɛ ye a ka fisa dafɛ bɛɛ ye mɛlɛkɛ tɛ yen fo Mamadu ka fisa bɛɛ ye Mamadu min ala ko ye min kɛ i ma min kɛ n y'a bɛɛ yafa ala ye Mamadu min kɛra a yɛrɛ la kɛ k'a ba k'aw segin a wadina saya y'o minɛ den bi to yan ala ko Mamadu ma innaka mayit wallahi Mamadu ye su ye wa innahum mayituna wa i fɛ ma bɛɛ ye su ye badenw fa ye ni tableau dulon tuma min ɲɛji tora ka bɔ jateminɛna maa kelen kelenw ɲɛna fo le 15 juin min ye alaja a y'a kɛ o ye a ye belebele in minɛ a na dugɔdenw ka dugɔden jurutu janjo kɛba Mamadu Madani
ka kɔngɔ minɛ kɔngɔtigi la Muhamadu Madani ka jɔ minɛ jɔtigi la Muhamadu Madani ka sinji tigɛlen tugu Muhamadu Madani ka furu tiɲɛnen dilan Muhamadu Madani faso jigifaden faso kunnawoloden faso ɲɛsumaden n'o ye Muhamadu Madani Hayidara ye. O kɛra i ma juguman kɛ maa la ni ɲuman tɛ e ma juguman kɛ maa la. Sirifukɛ a sabanan i ka jɛ i yɛrɛ kun ma sirifukɛ e jɛn'i yɛrɛ kun ma sabu i ni koro k'a don alako da fɛ k'a dabɔ ka bɔ alakota la sirifukɛ e ma alakota kɛ o de kama i diyara i yɛrɛ ye. Sirifukɛ a naaninan i ye baara kɛ min ye diɲɛ nafa i ka jiri denna maaw sigira suma kɔrɔ maaw y'a dun duw jɔra ni e ye sinjiw tugura ni e ye furuw dilala ni e ye jigiw fara ni e ye diɲɛ bɔra galo la ni e ye. Sirifukɛ i ka ɲumanya ye hɔrɔn bɛɛ san ni maa kɛra ɲumankɛla i ye hɔrɔnw san. Sirifukɛ i ka ko dilan a ye feereko don maa sɛbɛn bɛɛ sen la. Sirifukɛ e ka sabali ye kɛlɛjugutigi bɛɛ karaba. Sirifukɛ e ka muɲu a ye kɛlɛjugutigi bɛɛ karaba. Wa sirifukɛ e ka sabali ye juguya tasuma mana bɛɛ fa ka bɔ i nɔfɛ. Kuma labanna sirifukɛ e ye naani sara ni naani ye. I ka fantanya waati i y'a masiri ni ku yɛrɛ la ye. Sirifukɛ e kura n'i yɛrɛ ye. O kama bi maa ma se k'i kunna da. Sirifukɛ i kɛlen ka nɛɛma sɔrɔ i y'a masiri ni Ala barikada ye. Sirifukɛ e ma ye Ala y'a jidi wa e ka ko b'i jidi a t'i nagasi sabu ka d'a kan i ye Ala de barikada n'a ye i ma fili nɛɛma min fili Ala ma nɛɛma ma kɛ k'i yɛrɛ bonya maa ma. Sirifukɛ e misali kɛra jiri ye ni jiri denna k'a den kɔgɔ a bolo bi jigi k'a surunya maaw la wa sirifukɛ bada e bi kɔrɔta bada e bi surunya maaw la i ka suru falaw la i ka suru misikinaw la i ka suru bolokolow la i ka suru yatimɛw la. Hakɛza sirifukɛ lajarabi ko e ye sabali kɛ k'a masiri nin jugu y'a k'i la i sabalila jugu kungɛla y'a k'i la i sabalila. Sirifukɛ e ka sabali o filɛ o de bonya n'o karama kɔnɔ. Wa man ittaba sabra ittabahu nasru wa faza bi ma'iyyatillahi. Sirifukɛ a laban o ye jumɛn ye i ka dɔnni i y'a masiri ni muɲu ye. Sirifukɛ e muɲuna i yɛrɛ kan miliyɔn 100 yirikaw proposera e ye k'i ka Ala tabila ka tugu mɔgɔw jɛɲɛ nɔfɛ. Sirifukɛ e ko bada fantanya i bi sa n'o ye i ti Ala bila ka fɛn wɛrɛ minɛ. Sirifukɛ i b'o bonya de kɔnɔ. Bahauddin, Kemaluddin, Sharafuddin, Nuruddin, Shihabuddin, Taqiyuddin, Aziz, Sharif, Usman, Madad. تفضل مشكورا مؤززا مكرما. السميع العليم من شر الشيطان اللعين بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا. نعم. سوينا ميكنا ميكا. ببابا. والله. سيدي كوفي نسيتي على تبارك ماي. سولي كوفي أنا كربك محمد صلى الله عليه وسلم. وسلم. أنا سود وسلم. نعم. أنا كسابة نمو. أنا فلبي نبغى بي. ويلمني. ما سي يرسل كلينكا. أنا فلبي أو بي. أكبر ويلمني. منو ما صار ضرورة كم. نعم. أنا فلبي. ويلمني.
Suina. Namu. Ni ye an ka donba ye. O don. Sa kɔnɔ. Allahu akbar. Suina ɲɔgɔnna. Namu. Ala wele minnu kɛra Jamiyatu Ansarudine Islamiya fɛ san kɔnɔ. Jamana bɛɛ kɔnɔ. Sigida bɛɛ la. Tiɲɛ. A bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan su in na. Namu. Ka kuma Ala fɛ. Namu. Ka an suli setigi ye. K'an bolo fila jan a ye. Allahu akbar. K'a ka hɛrɛ nata. Tiɲɛ. Diɲɛ na yan. Namu. Ani lahara. Allahu akbar. Haydara. O de la n b'a fɔ siɲɛ caman nin su in. Man kan ka fɔ. Namu. Ansaru si kɔ. Tiɲɛ. A man kan ka fɔ kanuɲɔgɔn si kɔ. Ayi. Ala bato. A sɛmɛ ye dugawu de ye. Allahu akbar don. Kira y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam. A ko dugawu. Namu. Silamɛ ka kɛlɛbamugu don. Tiɲɛ. I ka marifa don. Tiɲɛ. Bɔmu don. Tiɲɛ. Min natɔ t'i ye nka a cɛnnikɛ da ka bon. Allahu akbar. Min natɔ t'i ye a ɲɛnikɛ da ka bon. Tiɲɛ. A bɛ fɔ o de ma ko Ala weleli. Haydara. An filɛ o kɛnɛ de kan su in na. Allahu akbar don. An ka karamɔgɔw. Namu. N'o ye wulu mɔgɔw ye. U kan ka min fɔ setigi ye. U y'a fɔ. Tiɲɛ. Su in na tɛ dɛ. Ayi. San mun bɛ bɛɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Ka na se su in na. Tiɲɛ. Min b'an bolo sa. K'a ɲini Ala fɛ. Namu. Minnu kɛra Ala k'u minɛ. Amin amin. Minnu kɛra Ala k'u minɛ. Amin amin. A minɛna fana dɛ. Tiɲɛ. I m'a ka garibukɛ y'aw kɛrɛfɛ. A ka dugawu de don. Tiɲɛ. Allahu akbar. A ka dugawu don dɛ. Allahu akbar. Haydara. A ka dugawu don Ala t'a bi. Ayi. Ala t'a bi fiyewu. Tiɲɛ. U minɛna. Allahu akbar o tiɲɛ. A kana saliya. Ayi. A bi a ti a bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. A ye kuma setigi fɛ. Allahu akbar. Ala ka diinɛ. A ye layidu di ko a b'a dɛmɛ. Tiɲɛ. Anw ye jɔnw de ye. An k'an k'an suli Ala ye. Tiɲɛ. Ka Ala deli ko an dɛmɛ. An k'a dɛmɛ. Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. O siraw dayɛlɛla. O baaraw kɛra. Allahu akbar. Kabini dugu kelen. Namu. Quartier kelen. Fo jamana 40 ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Tiɲɛ. Nin su in na. U bi kɛnɛ ka yan. Allahu akbar. Haydara. Ala ni ce. Ala ni ce. Allahu akbar. Su in na an bɛ le 8. 9e mois 2025. Allahu akbar o don. Kuma na. Namu. A bɛ min fɛ Ala k'a d'an ma. Amin amin. Ala sɔn. An bɛ min fɛ tigitigi Ala k'a k'an ye. Amin amin. Ala sɔn. An bɛ sira min ye Ala ka don an n'a cɛ. Amin amin. Ala sɔn. An ka jamana Mali an y'a kalifa Ala ma. Allahu akbar. Ala k'a kɔlɔsi. Amin amin. Ala ka jamana in kɔlɔsi. Amin amin. Ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ. Amin. Ala ka n'an labila dafɛn ye. Amin amin. Ala i ɲɛ bɛ gundow la an ko bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. Siga t'a la. Nka ni min ko a ti fara n na. Ala fɛn dɔ yira a la a ka ɲinɛ anw kɔ. Amin amin. Ala sɔn. Ala fɛn dɔ yira a la a ka ɲinɛ anw kɔ. Amin amin. Ala sɔn. Ala i ka se yira. Amin amin. Arina ajaiba qudratika fihim. Sigei. Bani. Arina ajaiba qudratika fihim. Allahu akbar. O kɔfɛ. An ka finitigiw. Minnu ye layidu ta k'u bɛ faso in bɔ bolo la. N'u ni mugu ni kisɛ bɛ kungow kɔnɔ. Siyɔrɔ juguw la. Ji juguw min. An bɛ dugawu kɛ Ala k'u kisi. Amin amin. Ala k'u se. Amin amin. Ala ka n'u labila. Amin amin. O kɔfɛ. Namu. Ala ye layidu di. In tansurullaha yansurkum. Tiɲɛ. Maa o maa n'i ko i bɛ Ala dɛmɛ Ala b'i dɛmɛ. Tiɲɛ. Allahu akbar. Kira ko kisi nɛɛma b'a ma. A ko alijinɛnaden man ca tun. Allahu akbar. A ko nka tuuba lil ghuraba. Allahu akbar. Ko nka alijinɛ bɛ tunga mangew ye. Tiɲɛ. U ye kira ɲininka kisi nɛɛma b'a ma ko tunga mangew ye jeni.
a ko mɔgɔw tiɲɛnen mɔgɔ minnu ko a ye mɔgɔw dilan u tiɲɛnen k'olu de ye tuma mange ye a ka hadisa dɔw bɛ yen ko a na k'i n'a fɔ takami b'u tɛgɛ i tɛ se ka sigi i tɛ se ka jɔ n'i ko i bɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ i bɛ kɛ ten de i fa bɛ neni i ba bɛ neni mais i bɛ ka min fɔ a ka di u bɛɛ ye nka u bɛɛ kɔ u b'i kan parce que shetani yɛrɛ de b'a fɔ a ye yɛlɛ a kan jeni bɛ fɛ a ka fɔ i ba ye jɛnɛyakɛla ye ayi maa t'o fɛ baya kɔni tɛ jɛnɛya kɛ jeni bɛ fɛ i fa ka mankutu ko so don ayi maa si baya kɔni tɛ sonyani kɛ siga t'a la jeni bɛ fɛ i somɔgɔw ka danbe ko namaratɔw don maa si baya kɔni tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo o fɔbagaw de fa ni ba bɛ ka kan neni walahi mais kɔrɔ b'a la dɛ n y'o de fɔ a ye a ye dugawu kɛ a kana dabila dɛ sigayi n'a dabila la a man ɲi n y'a fɔ ala yɛrɛ kɛ bɛ ka latigɛ dɔw de kɛ ka da u ni kadari ala kɛ bɛ ka dansigi ko dɔw la nka ko dɔw bi ala bɔ a kan a b'a yɛlɛma kuranɛ y'o de fɔ ko tuma bɛɛ yɛlɛmani bɛ kɛ ni ala fɛ yan min bɛ yɛlɛmani kɛ ala yɛrɛ de b'o dɔn dekun dɔ de kan k'i sɔrɔ i kan ka accident dɔ kɛ i kan ka sa yɔrɔ dɔ la bana jugu dɔ kan k'i minɛ mais i yɛrɛ ka ala wele kama ala b'a fɔ n y'a wuli o tuma na shetani bɛ nin su a fa n'a ba neni o bɛ kɛ hijabu ye ka don a n'o tɔɔrɔ cɛ n'a y'o faamu dɔrɔn a bɛɛ bɛ lafiya ala ka n'u fara an na amin amin ala sɔn n'u fara ɲɔgɔn na o y'an binnen de ye walahi e bɛ sanfɛ e ko mɔgɔw ka n'u kun jan e t'i jigin i bɛ jigin o ye tiɲɛ a wulibali ye dɛ n'i yɛlɛnna sanfɛ dugumamaw b'aw kun jan dɛ n'i ko kun ka na jan i bɛ jigin siga t'o la wa an t'i jigin an bɛ to yen a y'a kun jan o tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ a ye dɔrɔn a ka sabali a ka amin a ka muɲu a ka ala wele a ka ala wele foyi tɛ tiɲɛ ye ka tɛmɛ jɔn ni ala cɛ kan a ye ala wele a ka baaraw kɛ an ka taa dɔrɔn ka di kɔfilɛ dɛ Shafi ko jugu kumakan ko gabakuru de don ko n'u y'a kɛru ka na k'i bɛ yɛlɛ k'i jɔ a kan i bɛ kɔrɔta ko nka n'i y'a da i kun k'a bɛ kari i bɛ jigin siga t'o la an ka yɛlɛ k'an jɔ a kan an kana a dan kun an t'a dan kun min ka jugu karamɔgɔ ko la ko ala ko ta dɔ nana ko nkalon dɔ ka na ni dalu wɛrɛ min b'a wuli a bɛ fɔ o de ma saya ka fisa o ye mais faneni baneni fagali non i ma se i ma se nɛnikɛla e ma se min ko k'a faga e ma se anw ye diinɛ de lase n'i ko i b'anw faga i b'an faga ni diinɛ de ye samsamiyu cɛkɔrɔ ajira n bɛ fɛ ka min fɔ don o don an ka sigiw la an ti kuma foyi kan silamɛya yɛrɛ kɔ siga t'o la o don parce que silamɛya a tununa a tununa a tununa ajira o tɛ ne ka kuma ye dɛ Ahmadu bunu Hanbali de y'a fɔ sunamɔgɔw k'u bi cɛ min nɔfɛ ko Ahmadu bunu Hanbali u k'u b'a nɔfɛ mais ne ma da la u t'a nɔfɛ 100% na dɛ an yɛrɛ b'a nɔfɛ a n'anw ka ko dɔw bɛ taa tuma dɔw la an bɛ jɛngɛ dɔɔni ale ko juma dɔ la a bɛ k'a ka silamɛw seli misiri kɔnɔ a bɛ kutuba la a bɛ k'a ka kutuba kɛ a kasira fo ka sanga jan kɛ ka taa dɔn a bɛ min fɔ a hakili nana seli bannen u gɛrɛla la ko mun kun bɛ yen a ko n ye
ɲɛ bɛ an jogo la an ka mɔgɔw cogoya la a ko hakili jiginna ala kira ka hadisa dɔ de Allahu akbar. u k'o ye hadisa jumɛn ye a ko kira y'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a ma a ko a ti mɛn yɛrɛ ko waati dɔ bɛ na ko mɔgɔ bɛ seli daminɛ kabini i si ka fin fo ka t'i si bɛɛ jɛ seli la ko ala tɛ arakan kelen minɛ Sigei abani. ko a ka mɔgɔw kana siga dɛ ko bi don Allahu akbar. ahmad bin hanbal Allahu a akbar. ko a kana siga dɛ ko bi de don Tiɲɛ. ahmad bin hanbal ye nin fɔ o san joli ye nin ye san 1000 ni kɔ Allahu akbar. Aydra. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. ko in banna Heu. ko in banna Allahu akbar. n ye nin f'i ye siɲɛ caman seydina umar ani kira sigilen kisi ni nɛɛma b'a ma kira y'i bolo da umaru kama ŋun kan a ko i b'a dɔn silamɛya in bɛna halaki ka kɛ cogo min na a ko ala ni kira de b'a dɔn ne t'a dɔn Sigei. a ko wa silamɛya ye étage de ye ko umar a étage bɛɛ bɛ kari k'a ban pewu Allahu akbar. ala ye kira ci wallahi ala ka kira don Sigei. Ati yɛlɛma o. ayi bi ma k'a ɲɛna o Allahu akbar. bi ma k'a ɲɛna Wallahi. a ko silamɛya étage a bɛɛ bɛ kari kari a bɛɛ bɛ bin Allahu akbar. a ko i b'a dɔn a tɔ min bɛ to mɔgɔw bolo umaru ko ala ni kira de b'a dɔn a ko a tɔ tɛ to foyi y'u bolo seli kɔ Sigei a abani. bannen kɔ ko foyi tɛ t'u bolo seli kɔ Allahu akbar. o de la seydina umaru ni maa kun tɛ ɲɛ seli la Wallahi. ko n ko seli donna ta a bɔra ta umaru de y'a fɔ ne m'a fɔ Ayi i m'a fɔ. seydina umaru ko fo k'i sa i kana da maa si la ko silamɛ don ko a b'i seli Sigei. ayi Allahu akbar. k'a fɔ karisa ye silamɛ ye parce que a b'i seli karisa ka ɲi a b'i sun ko n'i y'o kɛ i bina kɔlɔn kɔnɔ Allahu akbar. o ko umaru ma o tuma na an bɛ da mɔgɔ ka silamɛya la cogo di a ko a jogo Sigei. n'a ko n ko a b'a kɛ wa Sigei. n'i dara la a bɛ danaya dafa wa Allahu akbar. a ti maa janfa wa ko da cɛ la o kuma Tiɲɛ. ko mɛ misiri kɔnɔ ko i ka t'i ci fɛ Subhanallah. Abani. Allahu akbar. manil fart Allah. manil muhi Allah. manil nasir Allah. manil kefi Allah. manil wahab Allah. manil wadud Allah. wahid La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Aydra. e y'a faamu Afamra. mɛ u y'a bɛɛ da ne kunna u tɛ sɔn ka umaru tɔgɔ fɔ u bɛ ne de tɔgɔ fɔ nin ye umaru ka kuma ye ko i kana da maa si la ni seli ye ko silamɛ don Allahu akbar. t'i ci fɛ nkalon fin Sigei. ko i k'a jogo lajɛ Tiɲɛ. Allahu akbar. Aydra. o de la dɔnnibaw ko ko seli Ɔhɔ. seli bi kɛ misiri de kɔnɔ Tiɲɛ. ko mɛ seli t'i jɔ misiri kɔnɔ dɛ Allahu akbar. n'i ye kuranɛ lajɛ Ɔhɔ. ala t'a fɔ yɔrɔ si ko a ye seli Sigei. ayi kuranɛ o ma se b'a la o Allahu a ye akbar. seli tɛ yen Sigei. a ye seli jɔ de bɛ yen Allahu akbar. aqimu sɔlata a ye seli jɔ Allahu akbar. Aydra. mɛ dɔnnibaw ko seli t'i jɔ misiri kɔnɔ Allahu akbar. nkalon don ko seli bi kɛ misiri de kɔnɔ Allahu akbar. u y'u ɲininka o tuma na ni seli ma kɛ ni seli kɛra misiri kɔnɔ o tuma na seli bi jɔ cogo di wala a ko a bɛ seli jɔ cogo dɔn ko cɛ kelen kɔ ka silamɛw bila taa nɔfɛ commerce la k'a lajɛ Allahu akbar. taa ka baarakɛyɔrɔ la i k'a ka baara kɛcogo lajɛ ani mɔgɔw cɛ lajɛ Allahu akbar. a bɛ layidu minnu ta o lajɛ n'o bɛ dafa Allahu akbar. a lajɛ n'a bɛ min fɔ ni tiɲɛ don Sigei. ko o de la i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a ye seli jɔ Allahu akbar. la Aydra. ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ati yɛlɛma o. ne y'a fɔ aw ye Ɔhɔ. kuranɛ ye jiginni daminɛ Ɔhɔ. nafiki tɔgɔ ma sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ Ayi. Allahu akbar. mɛ ala ye seli faridaya don min na Ɔhɔ. seli dilen kɔ silamɛw ma de Ɔhɔ. nafiki tɔgɔ nana kuranɛ kɔnɔ Allahu nafiki akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. A y'a janto a yɛrɛ la. Inshallah. A kana foyi ye diinɛ na min b'a nege bɔ a la. N'i ye fɛn o fɛn ye silamɛya la min b'a nege bɔ i la nkalon don. Allahu akbar. A nana anw de kama mɔgɔw. Allahu akbar. O la silamɛya tɛ se ka na ni foyi ye min bɛ kɛ mɔgɔw jugu ye. Nkalon don. Allahu akbar o tɛ kɛ. Silamɛya ma labato de. Siga t'o la. Silamɛya y'an bila mun na. A bɛ kuma ninnu faamu. Wallahi. A ye kuma ninnu faamu. Silamɛya y'an bila mun na. Ladiriya. Allahu akbar. Tilennenya. Tiɲɛ. Kɛ maa wɛrɛ fɛ. Tiɲɛ. A bɛ diinɛ na a tɛ diinɛ na t'a la. Ayi. Allahu akbar. Seydina Ali. Karamallahu wajaha. Belebele. A delila ka ɲumanya dɔ kɛ. Ka tilali kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Tiɲɛ. A ye silamɛw sɔn. Tiɲɛ. A ye kerecɛnw sɔn. A ye musirikuw sɔn. Allahu akbar. Dɔw y'a ɲininka ko Ali nin ye jumɛn ye. A k'u ma ko i y'a di minnu ma ninnu tɛ silamɛ ye. Allahu akbar. A ko subhanallah. Allahu akbar. A ko akhun laka fi din aw nazirun laka fil khalqi. Sigi. Abani. Allahu akbar. A ko a ye ɲumanya kɛ fan bɛɛ fɛ a ti pɛrdi. I y'a di min ma n'i balima tɛ silamɛya la i balima don an fa adamadenya la. Tiɲɛ. Siga t'o la. Allahu akbar. An fa adamadenya i balima don o la. Allahu akbar o ye wulibali a jira. Allahu akbar. Mais an yɛrɛw nana diinɛ yɛlɛmɛ yan. Hali selila dama tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayi. Selila dama tɛ ɲɔgɔn fɛ e hakili bɛ jigin wahabiyaw ni wahandaw na. O dama tɛ dɛ. Hali an yɛrɛ dama. U ka débat caman bɛ ne bolo yan. Sunamɔgɔ dɔ b'a karamɔgɔba dɔ b'a fɔ n ko o yɔrɔ bɛɛ suna karamɔgɔ wɛrɛ bɛ na ko nkalon don. Allahu akbar. O makitaw min bɛ ne bolo a bɛ 100 bɔ. Tiɲɛ. Siga t'o la. U yɛrɛ kɛtɔ ka ɲɔgɔn gosi. Allahu akbar. Hali u bɛɛ bɛ fan kelen u tɛ kan kelen fɔ. Allahu akbar. U ye diinɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ juguya juguya fiyewu hasidiya ɲɛngoya ne ti maa wɛrɛ fɛ diinɛ yɛlɛmɛna k'a kɔ ye mais ni aw k'a miiriba nin ni alakira sɔrɔla silam n'a kun nana ni diinɛ ye nin cogoya in na wallahi ala kun ti maga minɛ jango yɔrɔ wɛrɛ siga t'o la se jumɛn bɛ kira ye hali muso furu nafolo a ma sɔrɔ u bolo. Allahu akbar. Seydatu Khadija de y'a yɛrɛ d'a ma. Ka tila k'a ka nafolo sara ji jukɔrɔ. Allahu akbar. N b'i yɛrɛ d'i ma. Allahu akbar. O tigi bɛ se ka maa fa neni. Ayi a tɛ se. O bɛ se ka maa ba neni. Ayi. La. Allahu akbar. A ye mɔgɔw mara de. Wallahi. Ka bɛɛ bonya. Tiɲɛ. Ka bɛɛ to i ka hakɛ la. Nka ka ala ka tiɲɛ fɔ hali n'o ma bɛn min ma. Tiɲɛ. Siga t'o la a kɛra ten. O de la n'i ye kuranɛ lajɛ kafiriw de tun bɛ kɛ ka kira ka so fa. Allahu akbar. Ani u bɛna koori ta k'u b'a filɛ ni ɲɛ yɛrɛ ye n'u tɛ fɛ k'a ta n'u ɲɛ yɛrɛ ye k'a tunu. Ɲɛjugu filɛli a dɔw tun b'o d'a kan mais a y'u bisimila a t'u gɛn. Tiɲɛ siga t'a la. Ka ala ta fɔ Allahu akbar. fo dusukun sɛbɛ o y'a faamu. Tiɲɛ. Diinɛ nana tan de hinɛ ni makari. Allahu akbar. A mana ni bamuru ye dɛ n y'o layidu t'aw ye ni ne ko aw ma diinɛ na n ko a kana siga dɛ n kalen na ala la o b'a sɔrɔ an y'a fɛngɛ bɔ a la a ɲaga fɔlɔ bɔ a la ka tila k'a bunde ka tila k'a tɛntɛn ni mugu tɛmɛ ye ka ɲɛɲɛ bɔ a la ka sɔrɔ k'a fɔ. Subhanallah la ilaha illallah. Allahu akbar. Manamanakanw cayara yan ko jihadi mais an y'o de f'u ye wallahi u ka maa kelen fɔ dɔrɔn kira ye maa min diyagoya k'a ka kɛ silamɛ. Allahu akbar. n ko n'o sɔrɔla ne bɛ bɔ silamɛya la. Tiɲɛ siga t'a la. A sɔrɔla wa? Ayi a ma sɔrɔ hali sini. A sɔrɔla? Ayi a ma sɔrɔ. U bɛ k'a ɲini. U ye sinjiw tigɛ yan ka balimayaw fara ka furuw sa ka kogo jɔ sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ ko i bolo minɛ i bolo jigin. Allahu akbar. A san 40 ye nin
ne wele da kɛra ni ala kira ko yɔrɔ min na ko mɔgɔw k'u bolo minɛ bil amri n bɛ fɛ k'a yɔrɔ ye n ti wajuli kɛ bilen yanni n ka sa san 40 siga t'a la a yɔrɔ yera wa ayi a ma ye Allahu akbar ajira lahi a ma ye ni an ko ma diinɛ na a kana ɲininkali kɛ bilen Allahu akbar o cɛ n ko kala de don f'i ka kala a ye san joli kɛ maga Allahu akbar maga ala ma san kelen kɛ yan Allahu akbar o cɛ ni diinɛ sirila dɔɔnin na ala b'a fɔ an bɛ ka kɛ silamɛ ye wa ayi a t'o fɔ f'i ka arabukan mɛn n'o tɛ i ti kɛ silamɛ ye ala dun ko an bɛɛ ka kɛ silamɛ ye o tuma an bɛɛ bɛ se ka taa arabukan kalan nkalonfin wulibali Allahu akbar ajira farawalemuso la i bɛ taa san joli kɛ kalan na ayi o tɛ kalanko ye i bangebaaw bonya san joli i b'o kɛ kalan na ayi o tɛ kalanko ye i ka feere kɛ laadiriya la tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ san joli Allahu akbar o tɛ sanko ye i ka sinji tugu i bɛ san joli kɛ kalan na silamɛya ye fɛn dɔɔnin ye a sirilen bɛ a dɔnbaa k'a f'i ye i don dɔ takisi kɔnɔ a b'a bɛɛ f'i ye k'a bɔ i b'i ka takisi ta sofɛrikɛ t'i kɔrɔtɔ Allahu akbar ajira mɛ ne an jɔra kunfinw tɔrɔnbɛli kan alhamdulilahi wa sallallahu ala ashrafil mursalin o ka jugu kunfin ma dɛ ala mina sabi ala bɔra makan kana ni mun ye seli fana ye jɔko 4 ye dɔ fara l'o kan ye lazara ye 4 ye dɔ fara l'a kan fitiri ye 3 ye dɔ fara l'o kan sɔgɔmada seli arakan fila dɔ fara l'a kan o tuma na aw dun ko ko a kalanna a nana ni mun ye diinɛ in kɔni bi yan o y'a sɔrɔ a ma taa kalan fɔlɔ Allahu akbar wulibali n bɛ fɛ ka min fɔ ye n ye layidu ta niw bɛ ala de bolo si bɛ ala de bolo siga t'o la n'ala y'an si jɔ ka denkundi kɔnɔ kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ye kɛlɛ joli kɛ Allahu akbar ajira mɔgɔ joli tora a la kafiriw la mɔgɔ joli tora a la silamɛw la Allahu akbar kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a yɛrɛ tun bɛ min na o a ye délégation wuli min na o ni ala sɔnna denkundi su n bɛna fɔ ye k'a ban a tɛ se ka yɛlɛmɛ fɔ Allahu akbar o ye yɛlɛmabali ye ajira Allahu akbar bali n bɛ fɛ ka min fɔ ye anw ka diinɛ hinɛ diinɛ de o don Allahu akbar fanga tɛ ayi o tɛ i faw nenini tɛ a n'o ka jan i baw dɔgɔyali tɛ Allahu akbar ka kɛ bɛɛ fɛ tiɲɛ a ye silamɛya nacogo lajɛ mali la Allahu akbar a y'a fɔ a ye mali dugu dɔ fɔ ko bamuru tara ye de ko pour que silamɛya ka don a y'a dugu dɔ fɔ Allahu akbar silamɛya donna mali kɔnɔ yan kabini ala kira ka sahaba dɔw balolen don Allahu akbar Allahu akbar mais a ma don ni bere a ma kɛ ten commerçants nana n'a ye julaw nana n'a ye tiɲɛ a nana sira wɛrɛw fɛ tiɲɛ a nana sira wɛrɛw fɛ Allahu akbar mais o sira in bɛɛ a donna mali kɔnɔ yan ni kanu de ye Allahu akbar morikɛ bɛ taa kafiri bolisɔn dugu la silamɛ kelen tɛ yen misiri ma deli ka jɔ ye ayi a ma jɔ karamɔgɔkɛ bɛ na a bɛ na jigin jeni fɛ yen bolisɔnna dɔ Allahu akbar o b'a loger bɛ kɛ aw ye mɔriw ye ko aw t'anw ka sogo dun dɛ bamanankɛ bɛ na ni sɛ ye morikɛ yɛrɛ t'i ta kantigɛ tiɲɛ o bɛ kɛ ni morikɛ ni bere nalen kun don a bɛ siyɔrɔ sɔrɔ ayi a t'a sɔrɔ u b'a kun ci tiɲɛ siga t'o la ajira Allahu akbar bamananw de ye mɔgɔw bisimila yan silamɛw kɔni Allahu akbar kɛnɛ kan k'u ka to d'u ma k'u ka ji d'u ma ka sɛ d'u ma ka saga d'u ma ka so d'u ma a ye yɛlɛ nin kan i ka t'i ka ci lase n kɔni tɛ don aw ta la nka sokɛ minɛ i n'o k'i taama n'a ye bolisɔnnaw y'o kɛ karamɔgɔw ye yan tiɲɛ Allahu akbar o kɛra Allahu akbar u y'o kɛ karamɔgɔw ye yan o kɛra Allahu akbar n tɛ dugu tɔgɔ fɔ o n'anw ka dugu yɛrɛ man jan siga bamanan dugu don tiɲɛ kɔmɔ bɛ bɔ bolo bɛ sɔn fɛn bɛɛ bɛ yen Allahu akbar mais bonyaba tora u n'an ka du cɛ tiɲɛ
n'u nana u bɛna jigin anw de fɛ yen an faw n'an mɔkɛw fɛ yen u b'u bisimila u n'u ka bamananya dunan k'an ka bonya cogo min na u b'u seko k'u ye o bɛ kɛ u bɛ kuma u fɛ fo ala nana sɔn u yɛrɛ ni nana fɛn in minɛ u nana ko a bɛ kɛ di tuubiba cayara ko tuma na a y'a lajɛ a ka misiri jɔ u k'u bɛn'o jɔ ko mɛ yann'o cɛ ko komi mɔgɔ caman tuubira u bɛ fɛ ka selikɛnɛ sigi u nana fɔ an fa kɔrɔbaw ye ko a ye mɔgɔ di min bɛna an seli selikɛnɛ na a don ne fa de taara u seli selikɛnɛ na mɛ a dugu kɔnɔ bi kafiri kelen tɛ yen fo n'a kɛra laadala kafiriya ye ayiwa n kɔrɔkɛ ko hali laadala kafiri tɛ yen komi ale b'u kɛrɛfɛ yen ale ko hali laadala kafiri t'u fɛ yen munna n bɛ fɛ k'a fɔ ye silamɛya nana ni hɛrɛ de ye a mana ni joli bɔn ye dɛ a mana ni dangadenya ye silamɛya b'o kɔnturu la kafiri ka fisa dangaden ye ayi seli tɛ dɛ k'a ka dugu alimami ye kira ko n'a ka di dangaden ye a ka seli n'a ka d'a ye a ka ɲuman kɛ ko a k'a dɔn dangaden jɔyɔrɔ si tɛ lahara ala bolo seli ko kuma b'o la dangaden ye fu ye a y'a bangebaaw bonya mɔgɔ min ka kɔrɔ ye a ka bonya d'a ma ala b'i yɛrɛ bonya n y'a fɔ denmisɛnw ye o don nisɔndiyara u ka jaabi la mais c'est pas la peine même parce que an bɛ se ka diinɛ fɛn bɛɛ jaabi mais mawuludu bɛ bɛn mawuludu tɛ bɛn ne fɛ an ka denmisɛnw kana nin jaabi yɛrɛ mawuludu yɛrɛ b'o jaabi a kana jaabi mawuludu b'a jaabi mɔgɔ bɛ sɛbɛko de jaabi sɛbɛko mɔgɔ bɛ sɛbɛko de jaabi n'o tɛ mawuludu tɛ bɛn maa b'o jaabi wa n'i y'o mɛn dɔrɔn i bɛ yɛlɛ ka taa n'i yɛrɛ ye yɛlɛko de don an karamɔgɔ dɔ bɛ arabu jamana dɔ la a murutilenba don a ye muruden bi dɛ ala ma kira m'a kɛ abubakari m'a kɛ abubakari umaru olu m'a kɛ olu ma min kɛ o tɛ kɛ diinɛ na mikoro tun bɛ abubakari bolo misiri kɔnɔ o ma kɛ o kun tɛ yen o b'anw bolo yan a dun b'a fɔ abubakari m'o kɛ o dun bɛ misiri kɔnɔ dɛ tapi fɛnsɛnna anw ka misiriw kɔnɔ abubakari ye tapi fɛnsɛn misiri kɔnɔ a ye dɛbɛ fɛnsɛn abubakari ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam fo ka taa segin ala ma dɛbɛ ma d'a ka misiri kɔnɔ bɛlɛ de bɛ yen bɛlɛ a bɛ seli o de kan kira kɔfɛ dun abubakari balola ten u bɛ seli bɛlɛ de kan umaru selila bɛlɛ de kan usumani selila bɛlɛ de kan sidina ali selila bɛlɛ de kan umaru ma nin kɛ ali ma nin kɛ a y'a pɔn a y'o fɔ mawuludu de ma mais an m'o fɔ a ka tapiw fɛnsɛntɔ misiri kɔnɔ alimami maliki ye mɔgɔ minɛ k'a don kaso la ko munna a nana ni tapi ye k'o da misiri kɔnɔ ka seli u nana fɔ alimami maliki ye ko karisa bɛ ka seli misiri kɔnɔ ko a kɛn bɛ ka dɛbɛni da dɛ alimami maliki ko dɛbɛ da alakira ka misiri kɔnɔ o ko a kɛn bɛ ka dɛbɛni da ko a y'a minɛ a ka taa datugu u ko alimami maliki ko karisa don koyi a ko maa ti bonya anw bolo kira ye kira ma min k'a ka misiri kɔnɔ a ti kɛ yan a y'a minɛ a ka datugu a y'u ɲininka mais anw y'an da fɛnsɛn dɛ umaru ma fɛn dɔ kɛ o bɛ kɛ hali kira ma fɛn dɔ kɛ o kɛra kira ɲɛna kira sɔrɔla silamɛ a ka sanayɛlɛ la a ko a ye senga dɔ mɛn a ɲɛfɛ a y'i teliya senga in nɔfɛ senga in bɛ taa laban tuma min na a y'a sɔrɔ jɔn bilali don a ko bilali e ka ne yɛrɛ kɔn yan a k'o kɛra koyi ala y'o kɛ
Allahu akbar. Mamna kira nana aye Bilali wele. Ako mbi mani ala ibi munge ala ibunduda. Allahu akbar. Ako ne ka fenge ere mambla mina. Ya mbla mina ne bodeke. Allahu akbar. Nganga la da ko na nye ko do tanyere diine na. Sige. Ndongo do nyekena. Ni mbora miseli jita. Ka ala kamfla sili. Sige. Sadi abi haketo hal naye suguneke. Ka fo nyen suguneke ro saniya tere abi seliji deta ka ala kamfla sili. Allahu akbar. Kira ko kuni ndedo. Sige. Me kira yo foye wa. Ai o mafai. Abubakar yo foye wa. Umar de ko akoke wa. Ajabi mabi kodo ke dina na kira mi blola. Kira yere nyana manyana. Sigatala. Ulibali. Allahu akbar. Abani. Anga wala da tele na. Wallahi. Anga wala da be min ka kaula fa muslim ya chena. Nan sara domina. Aw ni ne kira nye koro. Atara ka minto. Aka do kwa mine na che ufeya. Ko muso ya mne. Allahu akbar. Ajra. Allahu akbar. Ko ambado amana ni mo ofaray. Umake. Amana ni joli boy. Umake. Amana ni sinji faray. Amana ni balema ya faray. Allahu akbar. Ko ambodo. Sigatola. Ajra. Ambado ko islam ya toyi. Allahu akbar. O dona na ma o nyini de kama. Nyote ambado. La ikraha fi din. O jingina sababu mina. Chrétien do de kumbe. A denkɛ fila ye chrétien ngo kira nale Madina cɛkɔrɔba in tubira se b'u ye quoi kira ye kuma o fɔ a ye a ko ne y'a faamu a ko nka n denkɛ fila voyagelen don u bɛ sira fɛ n'u nana u bɛna don silamɛya la kira ko baasi t'a la cɛkɔrɔba taara a denkɛ fila nana a ko a y'a labɛn o ko buwa mun bɛ yen a ko non a bɛ taa don silamɛya la ko bɔ silamɛya yɛrɛ la ko e y'a faamu cogo min na aw m'a faamu ten dɛ i t'an dɔn an da in na ko a ti to a la dɛ a bɛ tuubi de parce que ne ti sɔn n denw ka jɛni n yɛrɛ ɲɛna a bɛ taa don silamɛya de la u ko anw ma silamɛya in faamu fɔlɔ dɛ a ko a bɛna faamu a bɛ don a ye wuli a y'a denw tɔ don a ɲɛ o y'a sɔrɔ bonya bɛ yen Japor. Allahu akbar. Danga dede ye fu. Allahu akbar ya fo. Aya bangaw bonya. Hal na saledo. Ta kaburu la i ka fɛn bɛɛ fɔ ala ye. Allahu akbar. Aya jano nga kuma na dɛ. Inshallah. Aya bangaw bonya dɛ. Ni bangba dɔgɔyara i bolo i ka ko banna. Allahu akbar. I ka ko banna. Allahu akbar. An karamɔgɔ a y'a den fila tɔ dɔn an ye a ma bɛn denw ma mɛ fa ko a ye wuli u wulila u nana kira yɔrɔ la sɔrɔ sisan a ko kira ma sɔrɔ sisan n denw nana u filɛ u bɛ don silamɛya la la ikraha fi din Allahu akbar maa ti karaba silamɛya la kuranɛ de ko ten ni maa min y'o sɔsɔ sa a fɔ ko kafiri maa o maa ye kuranɛ aya kelen sɔsɔ i tugulen kafiri don siga t'a la Kulibali an ka diinɛ ti maa jagoya dɔn a t'o dɔn a ti maa forcer a ti bin maa kan Allahu akbar o cɛ n ko n ye layidu de di sa a ye dugawu kɛ sa n'i ye si sɔrɔ ka denkundi dɔw sɔrɔ aw bɛna kira ka gazawaatiw mɛn a bɛna a ka sarayaw mɛn a bɛna a dɔn min kɛra Allahu akbar ala ka sigi Allahu akbar amin den ninnu sigilen kira k'u ma ko a bɛ cogo di ko aw bɛ don wa u ko kira ma tiɲɛ yɛrɛ la anw m'a faamu fɔlɔ Allahu akbar an m'a faamu fɔlɔ Allahu akbar fa ko aw m'a faamu u ko an fa an y'a f'i ye an m'a faamu anw bɛ dɔ la ka ban fa ko a bɛ kuma kira ko la i muɲu i muɲu Jibirila nan'i cun kira kan ko ala ko k'a f'u ye la ikraha fi din ko maa ti karaba ka kɛ silamɛ ye Kulibali Allahu akbar
mais ko fo an ka nin aya ye effacé de ka bɔ kuranɛ kɔnɔ Allahu akbar ɲin gɛlɛya hinɛ baliya sinji tigɛ ko an k'o de don a kɔnɔ Allahu akbar la ikraha fi din Allahu akbar maa ti karaba ka don diinɛ na ala ka kumakan min don a tɛ se ka yɛlɛma n bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔ tɛ se ka karaba ka don dusukunna ko la silamɛya ye dusukunna ko de n'i ye mɔgɔ bere ta ka muru ta ka marifa ta kafiri fɛ ko fɔ a ka kɛ silamɛ ye a siranin ye se t'a ye ni i ye min fɔ a b'o de fɔ ni seli waati sera i ko wuli ka seli se b'a ye wa a bɛ wuli ka seli kɛ a b'a te turu ka wuli mais est-ce que a kɛra silamɛ ye a siranin ye de mais dusukun in ma sɔn dɛ o tuma na maa tɛ se ka karaba ka don foyi la min bɛ baara kɛ dusukun na dusukun bɛ nɛgɛn de tiɲɛ de bɛ yira dusukun na n'a y'a faamu a b'a minɛ mais n'a m'a faamu a bɛ kɛ nafigi ye kira ko cɛkɔrɔba ma maa ti diyagoya ka don silamɛya la dɛ i n'i denw ka taa n'u y'a faamu tuma min na o don u taara a ko kira ma o tuma na n bɛ n denw b'u mara a ko i b'u mara ka n'u gɛn i denw de don i denw de don la ilaha illallah Muhammad rasulullah aidra o kɔfɛ ala kira sɔlɔ ani sahabaw sigilen don don dɔ la a bɛ ka masala u fɛ ka ala ɲɛ f'u ye ka diɲɛlatigɛ ɲɛ f'u ye ne y'o de fɔ silamɛya nakun bɛɛ de ye an ka balo hɛrɛ la yan ni min da kɛ ko ɲɛna o bɛ taa sara wɛrɛ ta lahara ka sɔrɔ i ta sara ta yan i ye sara ta yan maa o maa kɛra silamɛ ye i b'a sara ta yan de i ye ɲumanya hakɛ min kɛ o sara wɛrɛ bɛ taa d'i ma kaburu kɔnɔ a lajɛ kɛ n'ala ko an kana jɛnɛya kɛ an kana surunya jɛnɛya la e sɔnna ka jɛnɛya dabila e ko ne tɛ jɛnɛya kɛ ne ko sida min bɔra o e senna k'a la wa e ma don alijinɛ kɔnɔ yan ne ko i ni muso ja o ja a fɔ 1000 minɛ 2000 minɛ 400 minɛ o t'a la n'i ka warini tori i kunna a tɛni i ka nasɔngɔ dafa o tuma na ni mɔgɔ bɔra wari jugu la i yɛrɛ de b'a tɔnɔ sɔrɔ yan e yɛrɛ de b'a hɛrɛ sɔrɔ yan silamɛya ye nin de ye silamɛya ye nin de ye k'a dilan ka ɲɛ yan diɲɛ na yan i bɛ taa sara sɔrɔ lahara ala y'o de fɔ wa man khafa maqama rabbihi jannatan ko maa o maa mana siran ala ɲɛ ka ala jɔyɔrɔ kɔlɔsi ko alijinɛ 2 de bɛ yen diɲɛ alijinɛ ani lahara alijinɛ silamɛ ɲuman bɛɛ bɛ diɲɛ alijinɛ de kɔnɔ diɲɛ alijinɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn kanu ansaruw filɛ u bɛ ka ɲɔgɔn kanu u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ u bɛ dekun wuli dɔ jɛnna miliyɔn joli kɔ ne ka anniversaire la ɲinɛ miliyɔn joli a bɛ ansaruw la ko ne yafara kɔ ka du mumɛ ta k'a di loyer ma sosara ma sɔrɔ a bolo a nana loyer jatigɛra a ko i hakili sigi a ko Hayidara ka bangeni kama n ye du in ni i la i n'i ka denbaya a bɛ loyer a bɛ sunɔgɔ wa o don su a bɛ sunɔgɔ wa a bɛ ɲɛjo min kɛ dɛ o de bɛ ala nisɔndiya n bɛ na o anw ka diinɛ ye hinɛ diinɛ de ye makari don ɲɔgɔn dɛmɛ don unufu t'a la dansago t'a la sinji tigɛ t'a la balima fara t'a la dangadenya t'a la kira sɔlɔ salam y'a f'i ye a n'a ka sahabaw sigilen don a bɛ ka kuma u fɛ o b'o la su dɔ ɲunnen don dɔw bolo u bɛna tɛmɛ sira de kan ka taa ni su ye kira ye su natɔ ye min kɛ sallallahu alaihi wasallam kira wulila k'a jɔ o kɛra min na sahaba bɛɛ wulila k'u jɔ su tɛmɛnen
cɛ ko kira ma ko mais e wulila nin na cogo di n ko yahudiya su de don Allahu Akbar. yahudiya de su don kafiri su don Sige. kira dimina Allahu Akbar. fo ka ɲɛ bilen Allahu Akbar. a ko cɛ ma i bɛ nin fɔ cogo di Oho. i bɛ nin fɔ ka da mun kan Allahu Akbar. ni yahudiya su don an fa adamaden kɔni don Tiɲɛ. Siga t'o la. cɛ tɔɔrɔ Allahu Akbar. aw ka kira ye bɛɛ bonya Wallahi. a ye bɛɛ bonya ka diinɛ fana kama Tiɲɛ. O kɛra. a bɛ ala ka tiɲɛ de f'u ye Tiɲɛ. n'i ma sɔn Oho. ala y'o fɔ ka ban man amila salihan Oho. falinafsihi Tiɲɛ. wa man asaa Ɔhɔ. fa'alayha Tiɲɛ. wa ma rabbuka bizalamin lil abid Tiɲɛ. Allahu Akbar. Kuranabiya. Ayi faman shaa falyumin Ɔhɔ. wa man shaa falyakfur Tiɲɛ. Siga. ni maa min n'a y'i ja kɛ silamɛ n'a y'i ja kɛ kafiri Allahu Akbar. foyi tɛ kira ka ci seli kɔ ma la rasuli ila al balagh Allahu Akbar. O don. kira murutira Siga. a ko an fa adamaden don Allahu Akbar. mɔgɔ min hinɛna Ɔhɔ. ka wuli k'i jɔ kafiri su ye Ɔhɔ. kafiri ɲɛnɛma Ɔhɔ. n'a ma dan sago o ka tɔɔrɔ bi s'a ma Ayi. A tɛ s'o ma. maa min ye su bonya o bɛ ɲɛnɛma to yen Ayi. Allahu Akbar. Ayi u nana diinɛ in de yɛlɛmɛ Allahu Akbar. an yɛrɛ juguya kɔrɔ min b'an ka sigidaw la Ɔhɔ. an ka laada la bɛnzɔngɔniyaw Ɔhɔ. an ka laada la hasidiyaw Han. an ka laada la nin fa ye nin kɛ ne fa la Ɔhɔ. an y'o de ta ka don diinɛ kɔnɔ Allahu Akbar. o kumana ne b'i sago kɛ nin na Siga. ni wajuli tɔgɔ ye Allahu Akbar. min ni fa n'a ba nin Ɔhɔ. ni wajuli tɔgɔ ye Allahu Akbar. an ye diinɛ kɛ ten de Allahu Akbar. O don. mɛ ka sɔrɔ ala ye min wajibi an silamɛw kan Ɔhɔ. ala ko atiullaha Ɔhɔ. wa rasulahu Siga. wala tanazahu Ɔhɔ. fatafshalu Allahu Akbar. wa tazhaba rihukum Han. wasbiru Ɔhɔ. inna allaha ma'a sabirin Tiɲɛ. Allahu Akbar. suratu anfali do aya 46 Allahu Akbar. A yɔrɔ dɔ la. ala ko cogo di Ɔhɔ. wa atiullaha Allahu Akbar. silamɛw a ye tugu ala kɔ Allahu Akbar. ala ko min Han. a y'a jija a k'a kɛ Allahu Akbar. wa rasuluhu Oh. ani n ka kira Allahu a ko a Akbar. ka min kɛ Ɔhɔ. a y'a kɛ Allahu Akbar. wala tanazahu min min gɛlɛya aw ma Han. silamɛw Ɔhɔ. a kana kɛlɛ dɛ Siga. a kana ɲɔgɔn kɛlɛ dɛ Allahu Akbar. la ilaha illa Oh. Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. amin silamɛw a kana ɲɔgɔn kɛlɛ Allah. ni ye ala kumakan de ye tan A tigi a kana ɲɔgɔn kɛlɛ dɛ Ayi. a ko n'a ye ɲɔgɔn kɛlɛ dun Ɔhɔ. fatafshalu Oh. Allahu Akbar. a bi bi Allahu Akbar. a bi bi a bi pɛriti Allahu Akbar. n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ a bi pɛriti Allahu Akbar. O cɛ. ɔ ala de m'an bila nin na san ba kelen ni kɔ wa Ɔhɔ. mɛ kayida jumɛn nana sisan diɲɛ kodɔn bɛɛ y'a ye Ɔhɔ. silamɛya faamu cogo jugu Ɔhɔ. ko n'an y'a to silamɛw ka bɛn Ɔhɔ. ko u bi diɲɛ ci Allahu Akbar. Siga. o tuma na diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan Ɔhɔ. an k'an jija Ɔhɔ. arabu minnu ni diinɛ in bɔra olu fɛ yen Ɔhɔ. an ka arabuw kɔ don ɲɔgɔn ma fɔlɔ Allahu Akbar. Ajira. suraka si tɛ si fɛ Allahu Akbar. suraka jamana in ɲɛ b'u la tan dɛ Ɔhɔ. a si tɛ fɛ ka si ye Allahu Akbar. Siga. parce que Ɔhɔ. diɲɛ y'a ye n'u bɛnna diɲɛ bi ci Allahu Akbar. parce que kunun tɛmɛna O tɛmɛna. u ye kɛlɛ kɛ diɲɛ bɛɛ fɛ Ɔhɔ. ko fo bɛɛ ka kɛ silamɛ ye diyagoya la Ɔhɔ. ka ba tigɛ Tiɲɛ. fɔ Europe Siga. ka Europe bɛɛ minɛ Ɔhɔ. ka taa Faransi minɛ Han. fo Poitiers Ɔhɔ. hali sini juma misiri jɔlen do ye Allahu Akbar. O cɛ. san 700 ni kɔ do Siga. Abali. Allahu Akbar. san 200 ni kɔ b'a la san 400 5 6 7 Oh. u ye Espagne minɛ ka Espagne u ye san 6 7 ɲɔgɔn na kɛ Ɔhɔ. Espagne bɛ silamɛw bolo Allahu Akbar. asafurulayi oui o don sa kɛ an b'a fɔ silamɛw Ɔhɔ. u taara jamana minɛ ni silamɛya tɔgɔ ye Tiɲɛ. Siga t'a la. mais an bɛɛ b'a dɔn Aritogoro la an bɛɛ b'a filɛ filimu na Ɔhɔ. Aritogoro la an bɛɛ b'a filɛ filimu na A yira. mais o filimu in filɛli Han. mais sisan ko sera yɔrɔ dɔ la u ye diinɛ ko don a la Allahu Akbar. Aritogoro fa wulila de Ɔhɔ. ko sigiyɔrɔ t'u bolo Ɔhɔ. an bɛ taa dugukolo dɔ ɲini k'an sigi Ɔhɔ. an bɛ taa sigiyɔrɔ ɲini Han.
ala nanu se min kɛ u ye fanga sɔrɔ Aritugololi denkɛ dɔ bɛ yen ko Usman o de nana kɛ kɛlɛcɛ farin ye jama sɔrɔlen o tuma na a bɔra sigiyɔrɔ ɲini na u ye diinɛ tɔgɔ dɔn a la Allahu Akbar Kulibali ka sɔrɔ ka fagali daminɛ ka bɛɛ mara Allahu Akbar bɛɛ b'u ka mara kɔnɔ minnu ma sɔn olu ka diinɛ kun ka ɲi dɔɔnin minnu ma sɔn u b'a fɔ olu ka nisɔngɔ sara u ye Europe bɛɛ minɛ farajɛ jamana bɛɛ minɛ ten u taara Faransi yɛrɛ minɛ fɔ Poitiers mais mun kɛra u kɛlen k'o hɛrɛba sɔrɔ a sultani dɔw ta labanna mun na musow dɔrɔngolo de bɛ dɔ kɛ o sali b'a bolo yen u b'u min dulɔ la mun nana ni kabini ye muso 2 ni 3 ni 4 b'u kun jɔnmuso ka ca 100 ye ni min y'i diya don min na i bɛ t'o fɛ yen ni min y'i diya yɔrɔ min na i b'o wele damu nana bonya sinamuso b'a fɔ ne den de ka kan ni ɲɛmɔgɔya ye sinamuso dɔ in b'a fɔ ne den de ka kan ni ɲɛmɔgɔya ye o b'u t'o la muso yɛrɛ n'u denw n bɛ dabalijugu kɛ ka u fa faga ka bɔ ɲɛmɔgɔya la pour que u denw ka sigi a nana b'o la denw yɛrɛ dama bi ɲɔgɔn fa a ye ɲininkali kɛ Haruna Rashidi den 2 la Aminu ni Mamun k'a kɛra cogo di mais a bɛɛ ye mara kɛ ni diinɛ de tɔgɔ ye mais a denkɛ 2 Aminu ni Mamun u bɛɛ fa ye Haruna Rashidi de olu nana ɲɔgɔn faga ni min tora a la Ala de b'a ni hakɛ dɔn a bɛɛ bɛ seli ko in ye dogolen de don fɛn dɔw bɛ yen an tɛ fɛ k'o fɔ kira nana ni min y'a yɛlɛmɛna tan de ɲɛmɔgɔya ɲini ni jɔyɔrɔ ɲini kan wa hali bi o fitinɛ kelen de bɛ yen fo an k'a mara fo an k'an sigi a kunna nin de bɛ yen hasbunallah amin ala ko a kana kɛlɛ ko fatafshalu silamɛw n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛ pɛridi a bɛ bɔnɛ wa tazahaba rihukum a ka fanga bɛ ban n'i ye selila hakɛ lajɛ n'an bɛ ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn bolo la an b'a fɔ mun ka kɛ ni ala t'i sɔn mais u y'an bɛɛ fara k'an bila ɲɔgɔn si tɛ si fɛ anw bɛɛ ko la ilaha illallah ko kuranɛ kelen kira kelen anw de ka jugu ɲɔgɔn ma ka tɛmɛ hali politiki mɔgɔw kan parce que diinɛ u y'a politiser islam politique an filɛ nin bɔnɛ de kɔnɔ a kana sɔn a kana sɔn politiki joli joli nana tuubi o ka ca chrétien joli nana tuubi o caman parce que min fɔra u ko an tuubi yɔrɔ ye yan nka n'i ye maa fa n'a ba neni ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma n'o bɛ tuubi fo n'o ma yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ o bɛ diɲɛ ta kɔ dɛ siga t'o la a bɛ ja kɔ a ye hinɛ a ye makari mais ala ye kuma laban ni mun ye a ko wasbiru inna allaha ma'a sabirin a ko n bɛ min gɛlɛya aw silamɛw ma nin ye ala de kumakan ye n tɛ hadisa ye dɛ ala ko silamɛw a ye sabali a ye sabali a bɛna bugɔ a bɛna neni dɔw bɛna faga yɛrɛ dɔw ka nafolo bɛna tiɲɛ dɔw denw bɛna sa gɛlɛya bɛna dɔw ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ nka n bɛ min ɲini an fɛ a ye sabali a ye to a kan a ye to a kan a kana yɛlɛma ma'a sabirin ne ala faralen bɛ sabalibaw kan n'a sabalila a bɛ ne ala sɔrɔ a kɛrɛfɛ nin bɛɛ de bila la u ye alakira ɲininka don dɔ la ko jɔnni ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan kira ko min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan n b'o f'u ye n bɛ tila k'a f'u ye fana baara min ka di ala ye jɔn ka baara bɛɛ ye n b'o fara a kan siga t'a la a kira ko ahabbu nasi ila llahi anfa'uhum linnasi
ko mɔgɔ min ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ko mɔgɔ min bi hinɛ ala ka jɔnw na ka tɛmɛ bɛɛ kan k'o de ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan Allahu akbar Kulibali maa min bi hinɛ maa ɲɔgɔn na ka tɛmɛ min kan min bi hinɛ o de ka di ala ye ka tɛmɛ dafɛn bɛɛ kan dafɛn bɛɛ Allahu akbar e ye sumɛ ya wa ayi suno kumatiya hiji fɔra ya ayi ma fɔ ko ka hinɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar i mɔgɔ ɲɔgɔn dama tɛ hali bagan sige n y'o fɔ ye yan wallahi y'a fɔ dugaden dɔ bɛ yen o ti ko seko y'a fɔ ye dɛ o kɛra magan sisan n y'a fɔ ye ka kɔrɔ siga t'a la a bamuso de ye crise piqué a bolo ba sirila ka bin Allahu akbar dugaden ye ba ta a bi kule muso bɛ k'a fɔ i hakili sigi foyi t'a la n'a ye ba ɲɛda filɛ a bi kule Allahu akbar a ye ba don a ka mɔbili kɔnɔ ka boli ka yɛlɛ ni ba ye dɔgɔtɔrɔso la Allahu akbar a sera dɔrɔn dɔgɔtɛriw y'a lajɛ u y'a bila ka taa urgence la o yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar ba taara urgence la u kan ka fɛn minnu don a nun n'a daw la u y'o don ba bɛ saya ni balo cɛ Allahu akbar bon u y'a ɲini den fɛ komi i yɛrɛ ɲɛ b'a la ka ban bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don i bɛ hakɛ to i bɛ bɔ kɔfɛ i bɛna mɛ bɔ fɔlɔ an k'an ka baara kɛ den bɔra komi a y'a ta urgemment ka taa sisan den ye mobili ta ka boli ka na so ka na ba ka fini dɔw ta pour que ka ba magɛn a y'a ye essence dɔgɔyara a sina station na ko a bɛ essence ta yan'a ka jɔ mobili dɔw b'a ɲɛ yan'olu ka bɔ yen ale k'i jɔ makan tile bɛ yen makan tile bɛ se fo 45 degré ma kuma dɔw la n y'a fɔ don min na makanka yɛrɛ dɔ ko ma ko a bɛ taa 50 degré la kuma dɔw la a tile jazakumullah khair ayiwa a dɔnbaw bɛ yan ko a bɛ t'o la kuma dɔw la mais cɛ y'a ye ale bɛ mobili kɔnɔ a ɲɛ b'a la jakumamuso dɔ de bɛ yen jakumadenninw b'a bolo a y'a ye climatiseur ni climatiseur donna so la u ti bara dɔ genge kɛnɛ ma ji bɛ bɔ o fɛ cɛ ɲɛ b'a la o ji min bɛ ka bɔ climatiseur moteur la jakumaba in de bɛ taa a da don o kɔrɔ a nɛn don o kɔrɔ n'a ye ji dɔɔni sɔrɔ a bɛ na k'a denw da funteni fɛ cɛ y'o ye min kɛ cɛ sinna ka jigin ka don bitigi kɔnɔ ka awaji san ni ko awaji ti feere yen n bɛ k'a fɔ a ye k'a faamu o ɲɔgɔnna quoi awaji ɲɔgɔnna anw ka kuma ka gɛlɛn kojugu a taara awaji san ni k'a tigɛ a ye awaji tigɛ yarɔ n'a tigɛra kɔni caman bi bɔn mais dɔ bi to bidɔn kɔnɔ min tora bidɔn kɔnɔ cɛ jiginna n'o ye ka n'o sigi jakumamuso kɔrɔ o le de a ka taa a da don climatiseur moteur kɔrɔ sisan ji filɛ a kɔrɔ cɛ y'a ye jakuma sinna k'a da don o ji la ten k'o ta a bɛ k'a k'a denw da cɛ nisɔndiyara parce que a ye bakan dɛmɛ a yɛlɛnna a y'a ka essence ta a yɛlɛnna dɔgɔtɔrɔso la a ba tun bɛ salle min kɔnɔ a nana sɔrɔ ba tɛ yen a y'a bolo fila da kun ka kule parce que a bɔra a sara de o y'a bila morgue la docteur nana ko mun bɛ yen a ko n ba tun bɛ yan u ko an yɛrɛ kabakoyara an nana sɔrɔ i ba bɔra cɛ wulila k'a ba ɲini ka taa sɔrɔ salle dɔ kɔnɔ ko aba n ba mun kɛra o yɔrɔ bɛɛ a y'a ba minɛ k'a embrasser ko mun kɛra a ko jakumaw de nana n kunu ka bɔ urgence la jakumaw de nana a kunu manil farida manil muhi manil nasir manil kefi manil wahab wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah ay saraka ye ay saraka ye ɲumanya ka ɲi dɛ a ye hinɛ mɔgɔw la a ye hinɛ bagaw la
Nyafo nga kuma caman na mɔgɔ caman bɛ minnu bɛ baganmuso mara cɛ t'u fɛ kiiriba de b'u bolo lahara don ani minnu bɛ bagan cɛ mara muso t'a bolo kiiriba de b'a tigiw ni u cɛ lahara don sagajigi maralen don e bolo e ma muso d'a ma e yɛrɛ da b'i muso kɔrɔ aw bɛ kɛ cogo di a y'a cɛ don baganko la dɛ a b'i don jahanama na dɛ bagan ye bagan de ye mais Ala ye gariza jinisiya don a la a b'i la cogo min na a b'u yɛrɛ la ten e bɛ se ka dɔ tɔɲɔ cogo di ko n y'a san n'i y'a san Ala y'a ni min da o ɲɔgɔnna nɔgɔya yɛrɛ ye muso ɲini ka d'a ma n'i ye muso de san cɛ ɲini a ye lahara kiiri bɛ yen dɛ mɔgɔ maa ye bagan tɔɲɔ alijinɛ t'i ye jango ka se adamaden ma an ye walanda min ta an ma se k'a fɔ u ye n gɔri ko waati sera n'u ko waati sera se wɛrɛ t'an ye n'o tɛ min ka kuma laban ni min ye Nabilayi Musa alayhi salam aw bɛɛ b'a dɔn Ala ye bonyaba kɛ Musa ye Musa yɛrɛ tɔgɔ min b'anw ka kuranɛ kɔnɔ danda la a ka ca kira tɔgɔ ye siɲɛ caman mais Ala ye Musa bonya mais bere kun b'a bolo ko ne ka sɛbɛn ye haramu ye bere tun bɛ Musa bolo Ala de y'a d'a ma Ala m'a d'a ma dɛ Ala y'a sɔrɔ a bolo Ala bɛna kuma a fɛ don min na k'a kɛ kira ye o y'a ka bere sɔrɔ a bolo Ala ko a ma wa ma tilka bi yaminika ya Musa ko mun y'i kini bolo la nin ye Musa a ko asaya n ka bere don a husu biha n b'i ziza na ka taama atawakkau aleha wa ahushu biha ala ghanami n b'i ziza la ka taama wa n bɛ furabulu tigɛ n b'a kɛ ka furabulu tigɛ ka di n ka baganw ma o dama tɛ dɛ waliya fiha ma'aribun ukhra a ko n bɛ ziza la n bɛ fura tigɛ n ka baganw ye n'a ye nka mago wɛrɛ bɛ n bolo a la ma'aribun ukhra mago wɛrɛ bɛ n bolo n bɛ ko wɛrɛ kɛ n'a ye Ala ko na dɔ fara a kan o bere in Musa kun bɛ kabako kɛ n'o de ye ani Firawuna cira ɲɔgɔn na min kɛ Ala ko cogo di wadrib bi asaka al-bahra ko i ka bere kɛ ka ji bugɔ munna m'a fɔ ten ni Ala wele n ka ji ci la ko bere kɛ ka ji bugɔ bere fana i t'a fɔ a k'a bolo don ji la a ma fɔ fɛn ma ɲi mɔgɔw bolo nka i ka bitigi tile kɔni b'i bolo o b'i kun i jigi t'a kan a jigi b'a kan a ka telefɔni b'a bolo a b'a bolo bolikuru in o b'a bolo a b'a sɔn crédit bɛ k'a la a tɛ kuma a yɛrɛ ma f'i ka fɛn dɔ k'a la la ilaha illallah mais i jigi t'o fana kan an jigi b'a kan ko an n'a musow bɛ se ka kuma k'an to bitigi la kɛ k'an to n ka kalanyɔrɔ la don ni n ka denbaya bɛ se ka communiquer i jigi b'a kan ko a bɛ se k'o kɛ mais Ala man b'o telefɔni ye i ti telefɔni to yen ka Ala minɛ la ilaha illallah Muhammad rasulullah fɛn dɔ bɛ kɛ fɛn dɔ ye Ala yɛrɛ de y'a kɛ ten siga t'a la ni kɔngɔ y'i minɛ i bɛ sira lajɛ ni muso bɛna ni to ye dɛ ni kini na kuma selen don walima i ka telefɔni ta a kɛra mais a kɛra cogo dumuni ko kɛra di ka Ala to yen dumuni ko fana fɛn dɔ ye fɛn dɔ ye siga t'o la Musa ko mago wɛrɛ bɛ n ka bere la Ala ko a kɛ ka ji bugɔ a ye ji bugɔ ji tilala fila ye minɔgɔ ganiw na ani Bani Israilakaw kungo kɔnɔ minɔgɔ bɛ n'u faga Ala ko i ka bere kɛ ka fara bugɔ i ka bere kɛ ka fara bugɔ
hali bi bere wa bere a ye bere kɛ ka fara bugɔ o yɔrɔ bɛ ji kɔɲɛ 12 wa joli 12 woyo la u bɛɛ bɛ kɛ ka ji seri i b'a fɔ robinet ye o karilen minɔgɔtɔw nana u bɛɛ nan'u min bere de y'a bɛɛ kɛ koyi ni ala ka yamaru ye o dama tɛ dɛ u dalen k'u bɛna wuli ka taa dɔw nana Musa la ko Musa ko i janto bere in na dɛ bere in ta i bolo dɛ kana ɲinɛ bere kɔ ja ye fɛn dɔ ɲɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma a y'a ka sɛbɛnw don a y'a ka nasiw mu a y'a ka da don a ka ko a y'a don a ka ko jɛkuluba dɔ de bɛ Makan ni n ko Makan n kan bɛ Arabi Sawuditi de ma jɛkuluba dɔ de bɛ Makan dɔnnibaa kangaraw Darul Ifta kunnafoni so dɔnnibaa minnu ye tɔw dan olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bila kunnafoni so kunna n'i ye n k'o fɔ a ti tɛmɛ n'i ye kitabu dilan Makan a bɛ taa yen de olu de b'a lajɛ k'a passe ɲɔgɔn ma ni accord kɛra a la tuma min na i bɛ sɔrɔ k'i ka kitabu jɛnsɛn o Darul Ifta yi ko an kana siga ko alakira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ni muso ka tin gɛlɛyara a ye kuranɛ aya dɔ fɔ k'i k'a sɛbɛn k'a nasi bɔ k'a kɛ ka muso kɔnɔbara ko ka jigin k'o yɔrɔ bɛɛ ko muso b'a yɛrɛ sɔrɔ ayiwa morikɛ y'a aya fɔ komi aya tɛ ne kɔnɔ an karamɔgɔba min bɛ Burukina ko Darame ayiwa an karamɔgɔ Darame a ye aya in fɔ an karamɔgɔ Darame bɛ tila ka aya in sɛbɛn ka d'a ma ni maa min n ka tin gɛlɛyara a fɔ karamɔgɔw k'a sɛbɛn a nasi bɔ dɔrɔn a kɛ ka muso kɔnɔbara ko ka jigin o yɔrɔ bɛɛ a bɛ jigin Makan karamɔgɔw de ko ten a y'a faamu wa ko alakira ko ten wa kɔrɔbɔbali don dɛ an ka tafsiri la n y'a aya di u y'a sɛbɛn seerew sɔrɔla yen u y'a kɛ muso tintɔ tintɔ la o yɔrɔ bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ y'a kɛ dɛ ala k'aw sara yɛlɛmɛbali don mɛ n bɛ Musa ka yɔrɔ jumɛn na sisan Nabilayi Musa an y'a ka bere fɔ sisan u ko a kana ɲinɛ a kɔ dɛ ni an bɔ ko caman na i jan don a la ko a b'an bɔ ko caman na dɛ a b'an bɔ ko caman na e sigi e tulo wulilen mɔgɔw bɛ Makan ka ban ko e bɛ taa hiji la ɲinɛ e tulo wulilen don yan e ti t'i sen kɔnɔ i bana hakili labaarali min ma dɛ i sirila o tigiw de la kafiri les recherches scientifiques les savants kala lahu ala de y'a fɔ kala rasulu ala kɛra de y'a fɔ walima u ye mun fɔ n'u kumana hakilitigi de fɛ e tɛ se k'i hakili bila ka ko ɲɛɲini e tɛ se ka recherche kɛ e ka diinɛ ti bouger e sigilen de don n'u ye min kɛ ka na ni ala kɛra ka diinɛ ye a ko minnu ma k'u kafiri a sigilen fil'u la mikoro min y'a bolo a ye arabu mariki dɔ yira a la ni tile fila in na tɛ ni tile fila in na tɛ a ye arabu mariki kelen jira a la telefɔni minnu filɛ k'an filime kameraw a ye arabu mariki kelen jira a la ni kɔsa in na tɛ hali a bɛ Makan duloki min san hiji la ni sisan tɛ a ti dilan arabu jamana si la Jean Paul n'i nana sufɛ Japon Makan i mana don bitigi min kɔnɔ u bɛ arabu dulɔkini ninnu ta ka d'i ma ko nin sɔngɔ ka ca dɛ ko Japon parce que olu tɛ se ko nin ye Japon de ye aw tɛ se o Japon de b'a kɛ olu y'a ɲɛɲini o a bɛ taa campagne jumɛn na avion jumɛn bɛna a ta
américain ye min dilan wa irisiw de Allahu akbar faransi wa siga arab jamana ka dilanlen tɛ avion kɔnɔ ayi o bɛ n'i cun aw fɛ yan kafirifin siga tala avion bolila yɛrɛ bɛ dulɔ min Allahu akbar a wuli bali don a ti yɛlɛma et puis a bɛ fɔ cogo di ko denni minnu bɛ yaala yaala ni fɛn ni ye o tezini minisipu ni b'u la siga tala monsieur tu veux quoi Allahu akbar Allahu akbar b'a fɔ ne ka kuranɛ ko muso kana kɛ tan i ti bɔ siga Allahu akbar bɔ kɛ Allahu akbar o tezini u bɛ yaala yaala an kɛrɛfɛ b'a kɛ monsieur tu veux quoi siga il faut me donner à boire subhanallah aïdra Allahu akbar ayi ni wulibali ni éthiopienne yɛrɛ de coiffé tiɲɛ b'a fɔ thé coiffé thé o kɔrɔ ko i bɛ thé min wa café de olu b'a fɔ ko coiffé thé ti coiffé siga t'a ne la b'a fɔ n ko coiffé Allahu akbar aïdra Allahu akbar abadi Allahu akbar dekun y'a sɔrɔ koyi siga t'a la a y'a sɔrɔ problème jumɛn nana arabu kodɔnna recherche scientifique minnu tun bɛ surakaw la hali bi a bɛ jate min na u ka jate kura in tɔgɔ ye di ayi u ka jate kura in mathématique mathématique a y'a bɔ yɔrɔ ɲini kɛ suraka dɔ de y'a inventé Ali Jabir Allahu akbar Ali Jabir de nana n'a ye kɛnɛ kan ni tubabuw ko a ma o don ko Ali Chef Allahu akbar Ali Jabir o kɛra Ali Chefuru ye mais u ye Ali Chefuru k'u y'a faga de dɔw ko a bolila Allahu akbar parce que a bɛ ka ko min kɛ ko nin ti bɛn sariya la Allahu akbar bi an sirilen tɛ o mathématique tigiw la an sirilu la avion bɛ boli ni mathématique tɛ ayi a tɛ boli n'o tɛ aw bɛ se ka taa maga n'o tɛ ayi o tɛ kɛ a b'a kɔ sama a kɔnɔ ka ceinture siri Allahu akbar o ye tiɲɛ a dun t'a fɔ a tɛ ceinture siri Allahu akbar bɛɛ b'a ceinture ye ala ye wa ayi o tɛ mais tubabu ko ko non ni coro i la cɛ i b'a ta k'a coro k'i sigi tiɲɛ siga t'a la denni bɛna a lajɛ n'a don cogo ka ɲi walahi Allahu akbar n'a sɔrɔ a don cogo ka ɲi a bɛ sɔrɔ ka taa tiɲɛ o bɛ sɔrɔ ko avion bɛna wuli ko kabini kelen tɛ anw kɔni y'a dilan mais tuma dɔw la ala ka dilanlen tɛ dɛ siga mais u b'o de f'i ye avion ti wuli n'o m'o f'i ye dɛ tiɲɛ denni bɛna jɔ walima cɛ dɔ bɛna jɔ ayiwa k'a y'a labɛn dɛ anw kɔni y'a dilan tiɲɛ mais ala nɔ tɛ dɛ a bɛ se ka bɛn n'an ye an bɛɛ bɛ sa wa a bɛ se ka muruti sanfɛ dɛ Allahu akbar avion ti wuli fiyewu n'o ma kɛ Allahu akbar o ye wulibali yɛrɛ u bɛ n'u jɔ k'o de f'i ye ka dulɔkinin dɔ jiri la o b'a jira ko na a tigɛra ko a ti tugu an bɛ taa fili ji la a bɛ nin dulɔkinin don o bɛ filennin dɔ d'i ma k'i b'o fiyɛ ko a bɛ funu i b'i bɛ ji la lala i na bɔ balani b'i kunu an kɔni da Allahu akbar o ye wulibali ye o b'a jira n bɛ ka hakili dɔ de fɔ mɔgɔw ye quoi c'est à dire u ye silamɛya de kɛ ko n'i donna a na ko i bɛ to kɔ Allahu akbar silamɛya ti maa to kɔ dɛ ayi a t'o kɛ silamɛya faamu kojugu de b'i to kɔ k'i siri i jugu la Allahu akbar o ye wulibali ye ayi silamɛya faamu kojugu o de b'i to kɔ siga t'o la mɔgɔ fɔlɔ min ko la terre tourne tubabu tɛ o ayi tubabu tɛ arabu don Allahu akbar mais u y'a faga de Allahu akbar sagara tun bɛ fagara de ko minnu ye fɛn fɔ Égypte dɔnnibaaba dɔ tun bɛ yen choléra tun bɛ mɔgɔw faga san o san n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ siga t'o la san o san dugu dɔ bɛ yen choléra bɛ se ka mɔgɔ 100 caman de faga Allahu akbar mais ni recherche scientifique in nana dugu in na ka ko taacogo lajɛ a ko bon ale ma ko in faamu fɔlɔ mais ale bɛ min ɲini u fɛ ni waati in sera mɔgɔ si kana don ji la mɔgɔ si kana don baji la kɔ ji in na bɛɛ k'i ka ji bɔ kɔlɔn na Allahu akbar o fɔr'u ka karamɔgɔw ɲɛna karamɔgɔw ko mun ko ala de ko k'a ye ji kɛ fɛn bɛɛ ka ɲɛnɛmaya ye ko kana fɔ ko maa ti don ji la a bolila de u tun bɛ n'a faga a bolila Allahu akbar mais a juguyara ka juguya recherche wɛrɛw nana ko ɲɛɲini ka n'a sɔrɔ bagani dɔ de b'u ka ji la
ni waati in sera bagani in bi ci ka bɔ ɲɔgɔn na n'a cira ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ ji fɛn o fɛn ta o de bɛ kolera ni banajugu bila u la tan u nana dɔn ko baga nɔ don u sɔrɔla ko istisalu c'est-à-dire k'a bɛɛ bɔ yen mais min fɔlɔ y'a fɔ o tun bɛ n'a faga de a bolila ko ala ko ji de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnama ye mɔgɔw bi bi silamɛya de kan u ti silamɛya dɔn silamɛ jugu olu ka comportement n'i y'o ta ka don silamɛya la i b'a jɛ ni maa o maa ko silamɛya ye mɔgɔ faga diinɛ ye o tigi ye kafiri de ye hali silamɛya jugu k'an ka tiɲɛ fɔ silamɛya tɛ mɔgɔ faga diinɛ ye mɔgɔ tɔɲɔn diinɛ tɛ bɛnkanni diinɛ tɛ silamɛ juguw y'a yɛlɛma de amadu bunu anbali ko kira ko sallallahu mɔgɔ sifin bi don silamɛya la ka seli daminɛ fo ka t'i si jɛ ala t'i ka arakan kelen minɛ ne hakili la ni nin fɔra an k'an ka ɲininkali de kɛ mun b'o se mɔgɔ ma i jogo ni baraji kɛra baraji bi suri kan i ye bɔrɛ juru la a y'a to nin kɔnɔ mais bɔrɛ dulonnen don n'u y'a to a kɔnɔ a bi bɔn a bɛ fɛn ɲɛ wa n'a fɔra seli mais e bɛ ka ko kɛmɛ kɛ min bɛ seli tiɲɛ seli bɛ mun ye seli bɛ mun ye kuma ye nin yɔrɔ de ye a y'a janto a yɛrɛ la a y'a ka sinji tugu Seydina Musa a ko ala ma ala i ye fɛn bɛɛ kɛ ne ne ye n ka bere n y'a kɛ ka ji gosi ji dayɛlɛla an kisira ala minɔgɔ tun bɛna an fa ne ka bere y'o dilan o ɲɔgɔnna caman ala n b'a ɲini i fɛ sa i ye Musa bonya mais fɛn di ne yɛrɛ ma sa n k'o k'i ye i k'a dɔn ko n y'i barika da ala fɛn dɔ di yan n k'o k'i ye i k'a dɔn ko ni Musa y'i barika da ala ko cogo di wasiya in fɔlen ala ko a ma Musa kun bi khalqi kun shafiqan bi khalqi Musa hinɛ n ka dafɛnw ni ala mago bɛ minɛ i bolo ni n b'a dɔn k'u ye ne barika da hinɛ n ka dafɛnw na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ne hakili la aw y'a mɛn ko ala delila ka yafa jɛnɛyakɛla dɔ o tun ye jɛnɛya filanankɛla de ye dɛ parce que jɛnɛya n y'a f'u ye qualitéw de don qualité fɔlɔ yɛrɛma jɛnɛya qualité filanan muso cɛtigi ka jɛnɛya walima cɛ furulen ka jɛnɛya qualité sabanan i dɔnbaga muso ɲinini u ka jugu ɲɔgɔn ye kojugu yɛrɛma jɛnɛya de cɛ tɛ ne fɛ muso tɛ nin fɛ aw ka jɛnɛya o ye yɛrɛma jɛnɛya ye o jurumu ka bɔ de ala ko a kana gɛrɛ a la fiyewu mais ka gɛrɛ muso furulen la walima cɛ musotigi la o jurumu fana ka bon o ye hakɛ t'o la min ka bon a bɛɛ ye ni ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam o de ye ka jɛ muso fɛ i bɛ min cɛ dɔn wala a m'a fɔ ten a ko ka jɛ i sigi ɲɔgɔn muso fɛ i sigi ɲɔgɔn muso la ilaha illallah ala ye mun di Musa ma ko hinɛ n ka dafɛnw a ye hinɛ a ye hinɛ cɛ hinɛna jakuma na sisan a ba kɛra cogo di ala y'a wuli k'a jɔ a den ka hinɛ kama ala ka baganw na e hinɛna jakumadenninw na fo ka ji san ka di u ma e ba de kelen bɛ k'i kamana guwan bi ne b'o wuli e yɛrɛ ye dawu mardakum bi sadaqat a y'a ka banabaatɔw furakɛ ni saraka ye a y'a ka banabaatɔw furakɛ ni saraka ye kira ka hadisa don a silamɛw bi surɔ an balimakɛ a n'an denkɛ Musa dɔgɔtɔrɔ Musa a y'a dara kanu kojugu kabini n'a ka dɔgɔ ani dɔgɔtɔrɔ caman de don kabini u denmisɛnnin ma bɛ kalan na u bɛ nin cɛ in nɔfɛ k'u bɛ sa tiɲɛ kan
o denmisɛnninw u dɔgɔtɔrɔ caman b'an bolo yan su in na olu de bɛ veiller mɔgɔw kan ala kama fi sabilila Allahu akbar an ka ko bi yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ u ka équipe bɛ yen Allahu akbar o cɛ u ye dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ depuis u lakɔlidenna ma u bɛ Hayidara nɔfɛ cɛ u ye baya kɛ kabini u ka dɔgɔ Allahu akbar mais ala y'u bɛɛ dɛmɛ u y'u ka diplôme sɔrɔ cɛ dɔgɔtɔrɔso b'a caman bolo Allahu akbar mais Musa ne yɛrɛ kanu kama Musa yɛlɛmɛna ne ka dɔgɔtɔrɔso la fo ka taa sa sɔrɔ a bɛ o dɔgɔtɔrɔso in de la Allahu akbar ale de tun ye yen directeur ye cɛ a y'an kanu cɛ an n'a jɛra ala kama siga t'a la mais jɛ o jɛ fara don b'a la Allahu akbar ale ta fara cogo ɲɛna siga t'a la a tɔ ye anw ye Allahu akbar amin taamasiyɛn ye min jira jama min kun bɛ yan a ka bon hakili ma a bɛɛ selila Musa su kan o kɛra Allahu akbar ala b'a ka kow kɛ n'a ka laɲiniw de cɛ siga t'o la o la an bɛ dugawu kɛ Musa ye ala k'a dayɔrɔ nɛɛma amin amin taara ka den minnu to ala ka barika d'u la amin amin a taara ka muso min to ala ka hɛrɛ kɛ amin an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don min na o k'a sɔrɔ ala yafara an bɛɛ ma amin amin ala o k'a sɔrɔ ala yafara an bɛɛ ma amin amin ala ala k'an ta kɛ ko ɲɛ amin dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ amin amin dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ amin amin ala k'a n'aw sutura ala k'a n'aw wasa amin anw ye kuranɛ kɛ min ye ne y'a fɔ a ye kuranɛ to ye Allahu akbar anw ye kuranɛ kɛ n'i ye papiye dɔ ta ka na o bila ko kuranɛ papiye kuranɛ filɛ nin anw b'o de kɛ kuranɛ ye cɛ la o ye tazikaru de ye siga n'i ɲinɛna kuranɛ yɔrɔ min kɔ i bɛ se ka t'i hakili jigin an na yen kuranɛ bɛ dusukun de la Allahu akbar n y'a dalilu fɔ ye cɛ n y'a fɔ ye an ka silamɛ muso dɔ ani kerecɛn muso dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a mɛnna a ma kerecɛn muso in ye a y'a ɲininkali kɛ u ko kerecɛn muso in man kɛnɛ ko a degunnen don Allahu akbar silamɛ muso in wulila ka taa kerecɛn muso ka so ka foli kɛ cɛ u y'a bisimila a y'a sɔrɔ kerecɛn muso degunnen don Allahu akbar nin ye silamɛ muso de ye siga a ko kerecɛn muso ma a ko aya dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ n bɛ fɛ k'i kunkolo minɛ k'o kala ni ala sɔnna i bɛ lafiya Allahu akbar kerecɛn muso ko a ma a ko kɔngɔ de bɛ na Allahu akbar kɔngɔ bɛ na Allahu akbar silamɛ muso taara dumuni labɛn ka n'a di kerecɛn muso ma a ye dumuni kɛ k'a fa k'a hakili sigi tuma min na muso lafiyara silamɛ muso in ko a ma ko na n ka kuranɛ kali i kunkolo la a ko fɔ n'i bɛ segin a kan n'o tɛ n ye kuranɛ ye ka ban n y'a ye Allahu akbar a yera n y'a ye Allahu akbar foyi ma e bila ne dɛmɛni na ni kuranɛ tɛ siga t'o la kuranɛ de y'i bila ɲumankɛ la cɛ kumana ne ye kuranɛ kɔni ye ka ban siga t'a la la ilaha illallah Muhammad rasulullah mais kuranɛ y'anw ka min ye f'i k'i ka de legelege fo n kɔbɔ tɛmɛ dɔ b'a jɔ ko pati ko bɛ yan bi Allahu akbar o ko bɛ yan bi kira y'o fana fɔ a ye ko an na mɔgɔ dɔw kuranɛ kalan k'a mɛn ko a b'u kusa y'a ta ye ko an na mɔgɔ dɔw selitɔ ye ko a b'u ka seli kusa y'a ta ye ko mɛ ni Muhamadu kalenna ala la n'u balola silamɛya bi bi Allahu akbar k'o ye khawarijuw de ye k'u t'a to maa ba la u t'a to maa ni na Allahu akbar Hayidara k'u bɛ kuranɛ kalan fo a ka di ka tɛmɛ e ta kan i yɛrɛ b'a fɔ nin bɛ se ne ye wa n'u ye seli daminɛ n'u ko Alahu akibaru k'a kɛ tan k'a y'u bila a yɛrɛ ɲɛ k'a fililen don Allahu akbar ko walahi khawarijuw don janɛmɛden fɔlɔ Allahu akbar ne ka kuma tɛ dɛ i ta t'a la a b'an ka wulibali bɛɛ kɔnɔ hadisaw Hayidara kumana min bɛ yen kuranɛ tɛ kalankan ye o tɛ kuranɛ tɛ papiye bilalen ye kuranɛ ala ko jɛnɛya dabila ala n y'a dabila kuranɛ don o de ye kuranɛ yɛrɛ yɛrɛ ye Allahu akbar ala ko i ka sinji tugu i ka sinji tugu o de ye kuranɛ yɛrɛ yɛrɛ ye siga t'a la ala ko i bangebaa bonya i bangebaa bonya o de ye kuranɛ yɛrɛ yɛrɛ ye aw dɔ bɛ se ka a yɛrɛ fɛn cogo di ko anw ye kuranɛ kalan anw de bɛ se ka kuranɛ filɛ k'a kalan mɛ ala m'o nɔgɔya ye ala y'a nɔgɔya i ye dɛ
kuranɛ tɛ dɔwɛrɛ a to ɲa to kɔ Odo. Allahu a Akbar. kɛ ɲa kɛ a banna Tiɲɛ. Wulibali. a banna pewu Allahu Akbar o cɛ. a banna pewu Allahu Akbar. silamɛ don ko Khawarizmi min ye aljebru dɔnni bila diɲɛ kɔnɔ ko o de ye Khawarizmi a tɔgɔ de ye Khawarizmi n delila ka a fɔ ka kɔrɔ quoi n delila ka wɔlɔwɔla k'a bɛɛ fɔ ka kɔrɔ o de tɔgɔ ye ko Khawarizmi o de ye fɛngɛ ilimu jabru o de nana ni aljebru ye diɲɛ kɔnɔ quoi y'a ye arabu de don silamɛ don oui mais Persi bi jate an b'o bɛɛ jate surakaw fɛ u bɛɛ sura mais dɔnnibaa jumɛn bɔra surakaw la non Bukhari a bɛ bɔ Iran Muslimu a bɛ bɔ Iran c'est-à-dire an ka hadi Abu Dawudu Tirmizi n'i y'a bɛɛ jate a bɛɛ iraniyɛnw de tout et puis grammaire arabe cɛ min y'a dilan iraniyɛn de don iraniyɛn de don o camanba de bɛ yen n'an ko an b'u jate an bɛna a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan don dɔ la k'a bɛɛ citer ye k'a ban ne ka kuma tɛ dɛ sunamɔgɔw yɛrɛ karamɔgɔw kumakan na o bɛ kɛ voilà ale de don oui ale don ni ale ye baara kɛ dɛ mais u m'a to a la dɛ u m'a to a la an sirilen filɛ kafiriw la nin an siril'u la dɛ yeelen minnu filɛ olu de b'a bɛɛ dilan ka s'an ma yan n'an ba n'an yɛrɛ ta la an tɛna nɔrɔ wali ta la an filɛ nin ye o de la an filɛ nin ye o de la fɛn bɛɛ sirilen b'olu de la bi avion kɛlɛkɛ avion kɛlɛkɛ marifa olu de b'a bɛɛ dilan ala k'an dɛmɛ an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu kɛra ala k'an minɛ diinɛ hakika sira ala ɲɛ i tile o dama don u mana fɛn o fɛn f'u ye o kɔfɛ taa n'i yɛrɛ ye ni hinɛ ni makari tɛ taa n'i yɛrɛ ye misiri bi bi kan maa t'i kɔn jahanamɛ kɔnɔ jogo jugu ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an bɔ sɛtanɛ na ala ka n'an to janfana ala ka n'an to janfana an ka jamanaw an y'u kalifa ala ma an ka jamanaw an y'u kalifa ala ma Mali Burkina Niger Laginɛ Côte d'Ivoire a tɔ bɛɛ ala k'a bɛɛ kɔlɔsi ala k'a bɛɛ kɔlɔsi ala ka bɛn ni kelenya don a bɛɛ kɔnɔ ala ka jatigɛ in ban ala ka sira in ban ala ka bɛn don jamanaw kɔnɔ ala ka jamanadenw hakili sigi ala k'o k'an ye ala kira bonya kama ala k'o k'an ye mawuludu bonya kama sisan an bɛna miniti 2 ta an ka laada don ni san yɛlɛmɛ ninnu an b'a fɔ a ye a kana sɔn mɔgɔ ka to kɔ an ka essence bi ta yan de an bɛ sɔrɔ ka boli n'o ye fɔ san wɛrɛ walahi wulibali don musow bi yan u ma jɛnɛya kɛ fiyewu cɛw bi yan hali kunu wula fɛ cɛ dɔ bɛ k'a fɔ a ko karamɔgɔ i bɛ dugawu kɛ a ko ne wolo ni bi cɛ ne ma jɛnɛya kɛ a ko ne bɛ san 43 la bi muso 2 bɛ n kun n ko dugawu kɛ n ye o cɛw bi yan o musow bi yan walahi dɔw ye kotuw bangebaaw ta la u bi yan muso dɔw y'u cɛw barika ɲɛ cɛ dɔw tilenna fi sabililahi bɛ yen minnu b'u ka nafolo ta k'a di ala kama o cɛw bi yan musow bi yan an den ye layidu ta yan kunun wula fɛ musaka minnu kan ka kɛ pour que mɔgɔw ka se ka yɛlɛmɛ yan san wɛrɛ mawuludu la a ye layidu ta bɛɛ ɲɛna kunu k'a ye 10 millions di su in n'a nana a di n bolo ma a nana di n bolo ma
ayadi Allahu Akbar. président ayadi ama ɲɔgɔn ye fɔlɔ k'a ɲɛfɔ ye Sigatola. a dira ma surakata Aha. wari dira Allahu Akbar. a ye layidu min ta kunu a y'a kɛ Sigatola. surakata b'i ye fɛ yan i b'i ye yan ayiwa cɛ ye 10 millions di Idra. a y'a di Allahu Akbar. Abani. a ye layidu min ta a y'a dafa ansaru don Sigatala. iza wada khilafa kira ko janimɛ den don mɔgɔ maa mana layidu ta n'a t'a dafa ko janimɛ den don parce que a ko nafiki don Allahu Akbar. a ko nafiki taamasiyɛn ye 3 de iza hadasa kezaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza utu min khan ko taamasiyɛn 3 bɛ nafiki la misiri kɔnɔ ko a k'a kɔlɔsi iza hadasa kezaba n'a kumana dɔrɔn a bɛ nkalon tigɛ Allahu Akbar. wa iza wa'ada akhlafa n'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ Allahu Akbar. wa iza utu min khan n'i dara la a b'i ja Allahu Akbar. Adafara. Idra. ala k'an n'aw wasa Amin. miniti 2 min b'an fɛ an k'a fɔ ala ye Beke. a kana ɲinɛ n yɛrɛ kɔ Allahu Akbar. Tini ko. an ka balo bi ala k'an kɔnɔ bi aw don Allahu Akbar. a bɛ min fɔ bilahi ala tɛ foyi kɛ ni kun t'a la a ka dugawu kama Aidara b'aw kɛrɛfɛ bi Allahu Akbar. Libani. an jigi tɛ foyi ye ni setigi ala tɛ a n'a ye jɔn minnu karaba ka bila a ka diinɛ dɛmɛ na Allahu Akbar. Oje. n'aw kumana ala bɛ sɔn Allahu Akbar. Abiso. n'aw kumana ala bɛ sɔn Allahu Akbar. ne yɛrɛ b'a ɲini ala fɛ nin ɲɛda si tɛ nin ɲɛda ninnu na Allahu Akbar. a cɛ n'a muso bɛɛ ko ne ye min dɔn ni ala kama tɛ Sigay. Abani. Allahu Akbar. an n'a mɔgɔ si ma jɛ ni ala kama tɛ Sigatola. ni ala y'o dɔn ala k'a k'a ka se kama ni jurumu banna ala k'a yafa Amin. Ala so. ala k'a k'a ka se kama ni jama in bɛ min fɛ ala k'a d'u ma Amin. Ala so. u bɛ siran min ye ala ka don a n'a cɛ Amin. Ala so. ala k'a juguw malo Amin. ala k'u labila Amin. ala ka fɛn jiri u la u ka ɲinɛ anw kɔ Amin. Ala so. ala ka fɛn jiri u la u ka ɲinɛ anw kɔ Amin. Ala so. ala k'o k'an ye a ka alaya bonya kama Amin. ala k'o k'an ye kira n'a bɔnnaw kama Amin. Ala so. miniti 2 an ka kuma ala fɛ an ka sɔrɔ ka mikoro sanfili bɛ yan a y'a di surakata ma ka ni dakuruya 2 b'u bolo k'o dafa an ka sɔrɔ ka fɛngɛ kɛ an ye ci de bila k'a ɲɛfɔ ansaru cɛman n'a musoman bɛɛ ye minnu ka terrainw bɛ yen u k'a jɔ Bamako korona bɛɛ degunnen don sokɔnɔna in na bi an k'a lajɛ ni si sɔrɔla san wɛrɛ mawuludu bɛɛ ka kɛ foro la yan mais n'an bɛ kalan kɛ ni kalankɛdenw bɛ yen minnu bɛ se ka taa n'u yɛrɛ ye olu bɛ taa minnu tɛ se ka taa n'u yɛrɛ ye tɔn b'a lajɛ ka mɔbili ɲini min bɛ taa ni mɔgɔw ye Omnisport la n'o banna fana k'u ta ni min si Bamakɔ o na si ye ni min bɛna si yan o bɛna si yan mais an bɛna dɔgɔkun bɛɛ kɔni kɛ an tɛ taa Bamakɔ an b'a bɛɛ kɛ yan ni Ala sɔnna ni min b'a ka bugu jɔ o ka bugu jɔ dɛ n'o tɛ ni Ala sɔnna Bamakɔ korona kojugu so in korona bɛɛ degunna ni jama bɛ yen maa si tɛ lafiya o kumana an y'a kanu k'a kɛ nin kɛcogo la lafiya ɲinini kama Ala sago sago président. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fɛ duwawu mun kɛra yan su in na Ala k'a minɛ kabini ziyara la fo bi fo ka taa se Mawudu denkuru n'a duwawu kala ma duwawu minnu bɛna kɛra Ala k'a minɛ karamɔgɔ aw kɛra silamɛya ma jigi ye an b'a deli Ala fɛ Ala ka aw jigi kɔrɔ salon nin kɛnɛ ninnu kan karamɔgɔ an y'a ɲini aw fɛ i k'an balima ninnu d'an ma u ka se ka yala jamanaw na ka se ka mɔgɔw lafaamuya Ala ka diinɛ la aw jɛra k'u di u y'a layiru dafa yɔrɔ o yɔrɔ an y'a ɲini u sera bɛɛ la ka tila ka se yɔrɔ la an yɛrɛ ma yɔrɔ min ɲini ɲinan fana tugun mɔgɔ caman kan bɔnnen don an ma k'u mago b'u la u ka se ka taa wajulu kɛ
ala ka diinɛ lase karamɔgɔ an b'o jɛ ɲini fɛ hali bi i ka jɛ di aw yɛrɛ fana an y'a ɲini aw fɛ a ka yɔrɔ minnu kɛ a y'u kɛ karamɔgɔ hali bi yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen minnu kɛlen bɛ k'u kan bɔ k'an k'a ɲini aw fɛ a kana a sɔn jɔ fɛ o la karamɔgɔ ala ka si d'aw ma ala ka kɛnɛya d'aw ma ala ka garisɛgɛ ɲuman d'aw ma karamɔgɔ aw hakili tɛ hɛrɛ min na ala k'o k'aw ye karamɔgɔ i ni bɔnnaw an b'aw kalifa ala ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala min tɛ kalifa tiɲɛ an nisɔndiyalen don n'aw ye karamɔgɔ layiru min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o le ye karamɔgɔ an ni a n'an ka nafolo k'a bila aw ka disposition na a ka ala ka diinɛ dɛmɛ fo ka taa fara ɲɔgɔn kan an kuntigi muhamadu kɛrɛfɛ o layiru kelen de b'an ni ɲɔgɔn cɛ sɛgama tijani i ni balimaw ka faraw kan ka ala ka diinɛ dɛmɛ a tiɲɛ kan an ni a n'an ka nafolo n'an y'a jafa ala k'an ka jafa segin ma an b'a deli ala fɛ ala k'an bila sira tilenniw kan ala k'an kanda ka tila ka foli lase an baw ma karamɔgɔ furumuso nin jama nin an bɛɛ b'u le dala yan ka deli ala fɛ sijan ni kɛnɛ ni lafiya ala k'a d'u ma o ni karamɔgɔ cɛ kanu ala k'a jidi an kɔrɔ n'an dɔgɔ minnu b'u bolo ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma ka barika d'u la ka labanko ɲuman d'an n'u ma ala k'o k'a ye an ka jamanaw ala k'a ɲɛsuma ala ka bɛn don an ka jamanaw na karamɔgɔ ye duwawu min kɛ jamanaw ye sisan bɛɛ nisɔndiyara jamana 40 bɛɛ ye wele semaine na ko an ka duwawu ɲini karamɔgɔ fɛ karamɔgɔ y'a bɛɛ a kɛ diɲɛ bɛɛ ye nin waati in na sisan a y'o min kɛ ala k'a minɛ ala ka diɲɛ lafiya karamɔgɔ ka laɲini tɛ foyi ye bɛn ka sabati dugukolo kan kelenya ka sabati dugukolo kan mɔgɔw ka balo ɲɔgɔn kan hɛrɛ la karamɔgɔ e ma foyi ŋaniya ni mɔgɔ ye ni hɛrɛ tɛ nka karamɔgɔ an bɛ jɛ ka yafa ɲini fɛ diɲɛ bɛɛ tɔgɔ la mɔgɔw bɛ tile ban ka kuma minnu fɔ karamɔgɔ hali bi an bɛ yafa ɲini fɛ ni karamɔgɔ tɛ karamɔgɔ bɛ min muɲu ne ɲɛ taara dugukolo kan mɔgɔ min bɛ se ka wari ni kuma jugu kelen fɔr'i ma i wulila su fɛ i tɛ sunɔgɔ u b'o joli fɔ an karamɔgɔ ma tile kɔnɔ o joli fɔra ala kɛra ma tile kɔnɔ o la i b'a dɔn karamɔgɔ ye ala kɛra nɔnabila de ye karamɔgɔ ala k'i kisi k'i tanga ala ka sija ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o d'i ma an bɛ an ka présidents bɛɛ fo jamana caman président ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'an ka faamaw fo k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan bi komi karamɔgɔ y'a fɔ cogo min an b'a deli ala fɛ duwawu minnu bɛ kɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala ka jama ɲuman sigi hɛrɛ la ni aw bɛ taa a ka taa dɔɔni dɔɔni ni karamɔgɔ y'a mɛn hali mɔgɔ kelen talonna a bɛ su tɔ bɛɛ kɛ a tɛ sunɔgɔ o la bɛɛ ka taa hakili ma ala ka sini bɛɛ ɲuman ye hɛrɛ la mɔlu denkuru ala k'a ɲuman se hɛrɛ la karamɔgɔ ni ala sɔnna ma i y'a fɔ cogo min a banna o an bɛ so la bɛɛ so bɛ la fan bɛɛ yan sisan an bɛ yɛlɛma yan ala ka si d'aw ma hakili to bɛ nin kan sɔnni ala ka so ni seko de ko bɛ ala de bolo mɛ n b'a ɲini ala fɛ an jɛra ala min kama ala ka miliyari caman d'aw ma o de bɛ mɔnɛ bɔ cɛ minnu tun bɛ kira nɔfɛ ni se b'u ye olu de ye mɔnɛ bɔ silamɛya la ala ka se k'aw ye ala ka miliyariw di ala ka miliyari suru an kan mɛ n'a y'a sɔrɔ aw kana tunu dɛ a tɛ tunu dɛ a tɛ tunu wa ala k'a di ala k'a di ala k'a di o tuma na an ka kuma ala fɛ
nkila dɔ fɔra sa o ala k'a bɛɛ minɛ ala k'a bɛɛ minɛ an bɛ foli kɛ a bɛɛ ye mɔgɔ minnu ye fɛn o fɛn kɛ hali n'a dara maa ye ala y'a ye vigiliw gardiw mɔgɔ bisimilalaw aw sara bɛ ala de bolo nka n ka juru dɔ b'aw la a y'a fɔ vigiliw ni cafin ni gardiw ye k'u ka dugawu kɛ Haidara ye ala ye seere ye n bɛ dugawu k'u ye k'u ka dugawu kɛ Haidara ye a y'o f'u ye o juru b'u la ala k'a n'u wasa ala k'a n'u sutura an ka karamɔgɔ wuduhu a sara bɛ ala bolo ala k'aw dɛmɛ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar usurna wa ansurna waqdi ajatina wa farish hamana لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين